Angalmao, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ambe Allah me bawfu malikono aleli malikoka. Nanu ye danayada arazonya taka uke uka kuna funya tayore. Ubi danaya di kufo Allah ka danaya sabati yito. Ambe masayin fo ka barkada masauka masa. Masami ya foloni abalaba. Sigara mafoka masami si. Kalatama keka masami si. Ambe masayin fo. Amza sidibe ambe sirike ka teya an kuntigika Muhammad Rasulullah. Ambal mamunun be no be banamato glan sanse amani ni ala fe ala ka lafiya duma kamana ganwara be mamunun ka ala ka wulika boka ala ka barka do simanala anga dine maw anga ladala maw anga togoroba ni musorobaw be do ni fe anga baraw nyatawla alini jamana yere basigina kulusmana malion anga sabali wala munumbe nabe ke sababu ka fitne do ani nyonche anga njija ga chamambo o wala nunna nambe koko ke anga miri ka fo kodo be ine yake medo madog gasila ni akli jarabo ko wala nunu ko lu fefete ala ke sababu wala judo be be kisu maite do magasila ni amdon kai Abdou Watara alini amza sidibe razonya ta fiyen sun sanse balmau bi kuna funi balana minye chamache fanga nyemae noye Colonel Assimi Goïta alini Allemagne jamana nyema Angela Merkel uluye barusigike nage jibusra bololo sanse alame baw jumashu nage kanyo fuwati minye anga keleke chauka ministriye aleni keleke chakoro noye Colonel Sadio Kamarai aleye pankuru nani nyombo nyonko bismillah munu sana mali jamana refe munu bora igisi jamana ka alame baw kasangani buldi nyomae mali jamana ani igisi jamana che maldin chamambe munu ye wakilanta ira amina ndado walewla nini kuna fon balon ye dobe nyini ka fara mununka ka lase awma bi donki baru keneka aw bismi Allah me baw alamsa no bena septembre kalo klibi sabama samba fla ani muga ani kelen anga tumache fanga nyema Colonel Assimi Goïta aleni Allemagne marabolo nyema ba noye Angela Merkel ayirala ka foko uluye baro sigi ke ne dusara bololo sanfɛ no ye téléphone sray kuma nunu bolla min kan o te dɔwɛrɛ Mali lakana ko ale ni Mali furuba cɛkɛ bodaw yɛlɛma kura minnu kan ka don o kɔnɔna na hakilinaw bolla o kan ni waleya in kɔni kɛla ka sabu kɛ min ye furuku ye an bɛ se ka fɔ ten ɲɔgɔn faamuyabaliya o min sabatilen bɛ Mali jamana ale ni Faransi jamana cɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka sabu kɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni caman y'a fɔ ko Mali marabaw k'u ye u bolo mɔnabɔ Irisi cakɛbɔda dɔ ma n'o yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye kɛlɛkɛ cakɛbɔda dɔ ye walasa minnu ka se ka na Mali yɛrɛ dɛmɛ lakana barow la lakana ka se ka sabati jamana kɔnɔdenw an'u bolo kɔnɔfɛnw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi hakililazigila min ye camancɛ fanga ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goïta ale ni marabolo ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Maïga laɲini min bɛ ninnu na o tɛ dɔwɛrɛ jamana ka se ka basigi hakilisigi o ka se ka na jamana kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara jamana ɲɛta a n'a sɔrɔ kan an lamɛnbaaw ka sanga ni lakana baaraw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali woroduguyan fan fɛ n'o ye Sikaso marabolo ye alamisa tɛmɛlen min bɛnna septembre kalo tile 30 ma san 2021 a yirala k'a fɔ ko nɛgɛ kaɲa 19 waati maa dɔw minnu kɔni tun bɛ moto la maa minnu yɛrɛ suya ma dɔn olu ye wulikajɔ bila sen kan ka taa u kɛ station dɔ kan n'o ye taji feere bon dɔ ye maa min bɛ n'ale ka baara bɛnnen bɛ taji feere ma u kɔni ye marifa ci ale la u ye nafolo dɔw ta u bolila ni a ye jateminɛw yɛrɛ k'a fɔ min ye taji feerela ye ni kisɛ kɔni kɛra la maa murutilen ninnu fɛ ale kɔni nin tora a la nka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni talen bɛ sen kan lakana tigilamaw fɛ ka se k'a ɲini ka dɔn fɛɛrɛ min kɛra sababu ye ni waleyajugu in kɛra Sikaso marabolo kɔnɔ lakana ka se ka sabati o y'u ka laɲini fɛsɛfɛsɛli baaraw kɔni bɛ sen kan an lamɛnbaaw kunungo juma min bɛnna octobre kalo tile fɔlɔ ma san 2021 nɛgɛ kaɲa fu waatiw
min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ale ni kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ka minisiri colonel Sadio Kamara ale ye wulikajɔw bila sen kan ka taa Bamako yɛrɛ pankuru jigi kɛnɛ kan a yirala ka fɔ min ye pankuru 4 ɲɔnbɔɲɔnko ye n'o ye kɛlɛkɛ pankuru ye a taara o bisimila minnu bɔra Irisi jamana yɛrɛ kan o pankuru ninnu 4 yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sanna jamana wari la ka da o fana kan min ye Irisi jamana ye marifaw ale ni marifakisɛw dɛmɛ dɔw kɔni taara fana ka di jamana ma fu ani falaki hakililajigila Mali ani Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw bɛ sen kan a bɛ san caman bɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi o bolodi ɲɔgɔnma ninnu olu ka se ka sɛbɛntiya o baaraw dɔw bilala sen kan colonel Sadio Kamara ale ye kɔrɔfɔ minnu di o filɛ nin ye na an bɛ yan ka na an ka hélicoptère dɔw bisimila hélicoptère ninnu Mali yɛrɛ de y'u san Irisi jamana fɛ ka fara hélicoptère ninnu kan Irisiw ye marifa ni marifakisɛ dɔ di Mali ma fu hélicoptère ye 4 ye marifa ni marifakisɛ ninnu dira Mali ma fu an bɛ don min na komi bi Mali ni Irisi la kɛlen don ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lakana hukumu kɔnɔna la an dalen don a la nin baara ninnu kɛra cogoya min na ka fɔ Irisiw ka coopération mɔgɔ bɛ se k'i jigi d'a kan ka d'a kan mɔgɔw don minnu b'u ka layidu timɛ u b'u kumakan bato an lamɛnbaaw ni waleya ninnu tɛmɛlen kɔfɛ an y'an ka kuma gɛlɛmani ta ka don dugu kɔnɔ ka taa jamana kɔnɔden dɔw ɲininka u k'u hakilinata ni u fɛlata fɔ min ye nin pankuru 4 min ni o sanna Mali marabaaw fɛ Irisi jamana yɛrɛ kan ale ni Irisi jamana ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin Mali marabaaw ma kɛlɛkɛminɛnw koɲɛw na walasa lakana ka se ka sabati Mali ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ hakilinata ye mun ye min sɔrɔla o la o filɛ nin Al-Mustafa Traoré kunu sura Irisi ye avion 4 bila ka na di Mali ma Mali yɛrɛ de ye avion 4 san u ye dɛmɛ k'an ye fana marifakisɛ ni marifaw la minisiri y'a fɔ ko bolodi ɲɛma bɛna bila sen kan Mali ni Irisi jamana cɛ e ye jamana kɔnɔden e fɛlata ye mun ye nin waleya in na bon tiɲɛna an y'a image ye depuis sura minuit waati a y'an content kosɛbɛ vraiment an sewara an kun min de ɲini na mɛnna an b'a fɔ mɔgɔ ka na fɛn k'an place la n'an bɛ fɛn ɲini an tɛ ka fɛn sɔrɔ n'an ye mɔgɔ sɔrɔ mun b'an dɛmɛ o sira kan a diyara an ye kosɛbɛ an ni Irisiw ka fɛn an ɲɛ b'a la vraiment tiɲɛ do ko olu ta namara t'a la n'u ye ko min f'i ye u b'a bɔ a sira ma an ye wari di dɔw ma gouvernement yɛrɛ bɛ tile k'a fɔ u y'an namara n'a fɛnw ye se b'u ye ka tɛmɛ an kan fɛn bɛɛ b'u bolo ka tɛmɛ an kan u tɛ fɛ an ka problème ka ban mais an ɲɛ b'a la Irisiw ka n'an fɛ cogo min na a ka ca Ala fɛ n'an ye barika da an yɛrɛ la an ka sɔrɔdasiw ka barika d'u la ka duwawu kɛ an ɲɛ sɔrɔ a ko la bon a diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ matériel min yɛrɛ yeli a diyara ne kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de vraiment min fɛ hali bi dɔ ka fara an ka fɛn kan n'an bɛ se ka collaborateur wɛrɛw ɲini mun b'an dɛmɛ an n'u ka hɛrɛ parce que mɔgɔ t'a fɔ ko mɔgɔ ka n'i fɛ ten ni mun bɛ se ka n'an dɛmɛ an ka baara la ni mun b'an bolo an yɛrɛ bɛ se k'o d'u ma o de ka di ne yɛrɛ kɔni vraiment an ka se ka mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ mun bɛ n'an dɛmɛ an mago tɛ foyi la kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ a ka se ka ban san 10 ko kelen a tɛ ka ban don o don dɔ de bɛ ka fara a kan vraiment an kɔni bɛ Ala de deli nin ka kɛ ko kura nin ka kɛ ko barika bɛ ko mun fana na o kɔni hakilinata nin ko la. Ne fa salamu aleykum. Waaleykum salam. Tɔgɔ ni jamu f'an ye. Sidibe Mahamadu anw bɛ yan nɔ an bɛ chemin de fer ka cour kɔnɔ anw ye commerçants de ye anw sigilen bɛ cour kɔnɔ aw ye an ɲininka kibaru minnu na n'o ye Irisi ni Mali ka jɛ vraiment Ala k'a kɛ tare tare parce que an bɛ yɔrɔ min na kɔnɔnafili bonyana Malidenw ma n'a fɔra bi an ka kɛrɛfɛ jamanaw n'o ye an ka Saheli kɔnɔna ni Moti laminiw sɛnɛ tɛ ka kɛ kalan tɛ ka kɛ bon dugu yɛrɛ si basigilen tɛ bon vraiment an minnu bɛ duguba kɔnɔ anw jatigɛlen don bon ni anw minnu ye duguba kɔnɔ mɔgɔ n'an kɔmɔgɔw sɛgɛnnen don a bɛ komi an sɛgɛnnen don bon n'a ye gouvernement sɔrɔ gouvernement min b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɛ yaasa jamanadenw ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ o y'an ka laɲini de ye an bɛ nin gouvernement in kɔ bi an b'u fɔ sini parce que depuis u nana ni sisan cɛ u y'u bolo bila baara la cogo min na a y'an bɛɛ diya parce que ka sababu kɛ mun ye hali fɔlɔ u tun bɛ taa an ka kanw ci k'an ka kanw attaquer o dabila la sisan a dabila la u kɔni bɛ bon bila an ka sɔrɔsiw ɲɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka sɔrɔsiw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'an ye dɛmɛbaga wɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ la n'o ye Irisi ye an bɛ dugawu kɛ hali bi olu ka baara ka ɲa ka tɛmɛ minnu bɛ yan parce que minnu bɛ yan an tɛ ka san joli san 8 foyi tɛ ka bɔ ko la dɔw de bɛ ka juguya don o don kibaru jugu bɛ ka na k'u ye an ni burusi kɔnɔmɔgɔw ka sɛnɛkɛfɛnw jeni u ka baganw fagara bon u ka duguw cira bon vraiment hakilisigi foyi t'an na an bɛ yɔrɔ min na bi maliden bɛɛ ka hakilina ye mun ye élection ye tiɲɛ ye mais bi an bɛ mun fɛ jamana ka basigi ni jamana basigira o de bɛ sɔrɔ sabati o b'a to denw bɛ kalan o b'a to jamana bɛ taa ɲɛ an ka laɲini o de ye vraiment hali bi Ala k'an ni Irisiw kan bɛn hali n'an ye mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ mun tɛ Irisiw ye mun bɛ se ka jamana in bɔ bolo la bolo dayɛlɛnnen don
wa an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔ parce que ɲɛmɔgɔ ɲumanw don ɲɛmɔgɔ min bɛ hami a ka jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya la ani kɛlɛ jugu min binnen don an kan n'u sera k'an dɛmɛ ka bɔ nin kɛlɛ la vraiment o de y'an ka hami ye hali bi ala k'a ta ka bɔ an kan an bɛ dugawu k'u ye olu minnu bɛ ka baara kɛ ala k'a barika don u la ala ka a sɔrɔ fɛnw nɔgɔyaw ye ala ka anw yɛrɛ minnu bɛ ala ka hakili ɲuman d'an n'u fana ma wa an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini an ka laɲini o de ye. Ne fa salamalekun. kuma salam o wele wele kɛ bilenki. Ayiwa bilenki. ni sira boli ɲama e yɛrɛ fɛla ta ye jumɛn ye. a diyara ne fo ka dama tɛmɛ mais yɔrɔ min ne bɛna nin bɛ sunɔgɔ bi o awɔ a diyara n ye dɛ ala ka kɛ sababu yɛrɛ de quoi vraiment min y'a ko nin ko kɛ kɔni ala ka barika don a la ala k'a sinsin yɛrɛ de mɔgɔ minnu bɛ a kuma a ko tiɲɛ ala kana hɛrɛ k'u ye ouais an b'o de ɲini. min ye lakana ko ye baara bɛna taa cogo di. a lakana ko dugu ninnu kɛlɛ dɔrɔn k'u gɛn ka bɔ yen ka yɔrɔ nettoyer carrément o de ka d'a ye walayi an b'u fɔ an b'u barika da. waaleykum salaam Sanogo Mohamadu. e ka hakilinata ye mun ye Mali ni bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn la. a ɲɛna yɛrɛ de a ɲɛna kojugu an bɛ dugawu kɛ don an ye bolo di ɲɔgɔn min kɛ don ala ka ni yirisi ala ka n'u kan bɛn ala ka n'u kan bɛn ala ka n'u kan bɛn ala k'an ka kɛlɛ ban ni ala ka fura sɔrɔ u bolo ala ka fura sɔrɔ u bolo an bɛ dugawu de kɛ don hali bi ala ka ni yirisiw don ala ka n'u jɛlen so vraiment nin cogo ɲɛna yɛrɛ de a cogo ɲɛna kojugu. a cogo ɲɛna cogo di. a ɲɛna kojugu. mun b'a kɛ n'a cogo bɛ ɲɛ. parce que yirisiw filɛ bon u tɛna fɔ ani francɛnw fɛnɛ cogo min na donc k'u bɛna kɛ fɛn tɛ non bon olu filɛ olu b'u ka baara dɔn kojugu mais olu ye baarakɛ yirisiw ye baarakɛlaw de ye bon baara de ka d'u ye donc n'u ye mun fɔ donc ni an n'olu bɛnna accord min kan bon olu bɛna dɔrɔn ka na bɔgɔ n'o accord bɔgɔ n'o de laada lakile donc après o y'a bɛɛ bannen inchallah an dalen b'a la fana donc yirisiw u b'a kɛlɛ kɛ fo k'a ban pewu ni ala sɔnna. welekan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Asimina ka kɛlɛkɛcɛw ma ani colonel Sado Kamara. bon welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin Asimina ka mɔgɔw ma bon ne kɔni b'a fɛ u ni yirisiw u ka bɛn bɔgɔ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon u ka baara kɔnɔna na bɔgɔ ɲɔgɔn lamɛn ka bɛn kelen kan donc n'o kɛra inchallah ni ala sɔnna wala yɛrɛ bɛ fara an kan k'an dɛmɛ an ka kɛlɛ la. ayiwa ne fa i tɔgɔ ni jamu fɛ i ka dakuruɲɛ 2 fɔ an ye. ne tɔgɔ Adamu Kulibali donc ne ye commerçant ye donc ne kɔni yirisi ni Mali ɲɔgɔn ka coopération na a ma daminɛ depuis lawale an bɛ coopération na mais min nana an ka coopération tiɲɛ an bolo wa na mɔgɔ sugu dɔ de na jamana in kɔnɔ olu nana ka na coopération tiɲɛ tel que président de la démocratie n'a cɛ ɲɔgɔn jugu olu de sera ka Mali ka coopération tiɲɛ avec la Russie donc an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo si y a longtemps donc ni nin kɛra sababu ɲuman ye pour que an ka to ɲɔgɔn bolo vraiment c'est une bonne chose a ɲɛna a jara a ɲɛna a kɛra ala ka kɛ basi kɔnɔ bon n bɛ min fɔ Mali ɲɛmɔgɔ fɛ précisément Assimi Goïta a ka hakili to a yɛrɛ la a kana ninnu lamɛn jɛɲɔgɔn jugu ka ca a bolo a k'u lamɛn tel que les partis politiques moi je fais partie des partis politiques mais partis politiques peut être système c'est pas une bonne chose donc a kana u lamɛn dɛ a ka ko ka kɛcogo la i y'a faamu donc o ye ne hakilina ye k'a ka hakili to a yɛrɛ la. salamaleykum rahmatulah. waaleykum salam. i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Sanogo Abdulayi. ayiwa min ye Mali ni bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma ye e fɛlata ye mun ye hakilina na. bon Mali ni Russie n se ka min fɔ bon an ye jeunes ye depuis indépendance kɔfɛ fo bi an ye b'a la k'a fɔ progression foyi mana c'est-à-dire Mali ko la ka bɔ Faransi fan fɛ donc n'i y'a ye an ye hakilina sɔrɔ ou encore an ka ɲɛmɔgɔ ye hakilina sɔrɔ ko ka taa ɲɛsin Russie ma ka bolo ɲɔgɔnma ɲini an n'olu ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ yen nɔ fɛnɛ ka fisa an ma ka tɛmɛ Faransi kan parce que depuis indépendance kɔfɛ fo bi Mali tɛ ka bɔ nɔgɔ la anw de dun ye jeunes ye faut que yɛlɛma ka kɛ pour que an bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye cogo min na jamana in kɔnɔ il est grand temps pour nous pour population bɛ se ka yɛlɛma don kow la cogo min na n'a hakilina ye kɛlɛkɛminɛ minnu sɔrɔla a bɛ ɲa maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ an ka c'est-à-dire force minnu yɛrɛ bɛ nord la k'an défend k'an ka jamana défend kosɛbɛ donc a bɛ ɲa kosɛbɛ pankuru naani yɛrɛ ani munition wɛrɛw vraiment an bɛ foli kɛ a bɔra yɔrɔ min na hali bi an bɛ foli k'u ye puis a bɛ ɲa jamana in ma kosɛbɛ ji ke munition ko yɛrɛ tun b'an na kɔrɔlen donc nin ma arranger kosɛbɛ kɛlɛ bolo kan. salamaleykum. waaleykum salam Jala Koyita bon alhamdulillah wala tan n bɛ bonya ɲini ala fɛ n ka jamana hɛrɛ bɛ fɛn min na ala k'o latigɛ an ma n kɔni bɛ min ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ n'an dɛmɛ ka baara la o b'a sɔrɔ baara kun fɔlɔ b'i yɛrɛ bolo quoi n'i yɛrɛ dɔ kɛ mɔgɔ bɛ n'i dɛmɛ baara la quoi mais n'i sigi fo mɔgɔw kana baara kɛ vraiment i ka situation ka développer ka gɛlɛn quoi ne kɔni bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ an ka lajɛ ka tɛntigiw dɛmɛ ne b'a dɔn Mali ɲɛtaga tɛ mɔgɔ si bolo tɛntigiw tɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i ye jamana k'a lafiyara n'i ye u ka histoire yɛrɛ ta k'a lajɛ ka ɲɛtaga daminɛna tɛntigiw de fɛ fɔlɔ hali an bɛ ka Faransi min fɔ ko Faransi ka ɲɛ sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ Faransi ɲɛmɔgɔ dɔ de tun bɛ tɛntigi de kun don
alhamdulillah ale coup d'état ke mais o isor sebelente o malon to ro jatem na law an ga la duranga tentugu an gu deme pour yanga jamana bi singa basigi to amna am singa hera soro to amna sina mero mna bi alhamdulillah mali dugoro na folo me mali kono no na soro kana nya so mayere ante nyabo franci few ne franci ban fe ambi mun kamare do an ga nafa de do nafa do rete dugoro na folo ndorone do sino te franci ya fam lekin me minni malon fe an kan yere fe nan keran yere fe mo re kan fe ko bo ani resultat ne bolo ale kabsani franci tay ani ritima damna maya jatemna ritima ta jamana fuila kuma no nafa soro irisiga barala franci ay independence tani santé san bioro an tankele mare mafuga alhamdulillah franci bolo wonken mbado nanyasi irisu ma sankele yoro amado anyasi no mama mamme singa andeme ken me minni mari population fe anga wuli kanjo toujours ñoo ko matere na fo nan deme nga barala yere bara dam na ko mais ni ma dem na mo teni deme barala anga wuli anga tentu deme anga nyesa nga jamana ma pour que jamana bi sen hera solo somna na fulu ma fe anga wuli na fulu na bara ni ala sona na wuli kala bara na fulu be kan sakoy anga jamana be kan sakoy ambe hera solo anke me minni ala fe ala ka tawu ni makke jamana e ala ka hera ke jamana e ala basigi nana mama ki mago be kiwe jamfa ta ganya si malima ma ni Allah taala ala ka kulolo nya si yerema mama ki mago be ko heral ta ganya si malima al ni mala tige folo ala ki sarika herala lekin me ni malon fe oni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah me bawo kunungo juma min bena octobre kalo kili foloma samba fla ani muga ani kele mali ministri min be ni aleka bara belimbe kenaya ko sabatilima jamana kono ministri ye wulika jodo blasinga kata Gabriel Touré o ye kɛnɛya soba ye an ka jamana fabala baaraw kɛcogoyaw ani hakilinan laɲini min bɛ u la ka ɲɛsi kɛnɛya tigilamɔgɔw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw olu ka se ka furakɛ lafiya la minisiri ka wulikajɔ kun tun ye o ye min sɔrɔla o la an ka jango lamɛn. N nana Gabriel Touré la sɔgɔmada in na denmisɛnninw ka furakɛyɔrɔ la pédiatrie denmisɛnnin minnu bana gɛlɛnmanba b'u la ni u bɛ na yɔrɔ la n'a bɛ fɔ a ma soins intensifs ni réanimation minnu ta ka gɛlɛn kosɛbɛ bon dɔgɔtɔrɔ dɔw de bɔra Faransi kana an ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ an ka dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ u kalannen don mais halisa dɔ kan ka fara kalan kan balisa machine kuraw ni furakɛli cogo kuraw de bɛ yen nɔ olu ma former o la donc dɔgɔtɔrɔ ninnu nana ka bɔ Faransi u dɛmɛ u bɛ nin jɛ in na a mɛnna dɔɔni Gabriel Touré directeur ne b'a fɔ ani Gabriel Touré baarakɛla bɛɛ u ye baara min kɛ denmisɛnninw ka furakɛli ko la parce que caman b'a farala a kan sɔgɔmada in na ne nana yɔrɔ min lajɛ a bɛ fɔ a ma ko unité de réanimation donc ni denmisɛnnin banana kosɛbɛ fɔ a yɛrɛ ka mɔgɔya yɛrɛ bi ɲini ka ban donc a bɛ taa o yɔrɔ ninnu na li fila de bɛ yen fɔlɔ barisa yɔrɔnin ka dɔgɔ baara in kɔnɔna la an y'a faamuya ka fɔ an mago bɛ dɔgɔtɔrɔ la minnu bɛ baara in ɲɛdɔn dɔgɔtɔrɔ kelen li fila u ye mun fɔ an ɲɛna dɔgɔtɔrɔ fila o y'a dɔgɔmani ye dɔ bɛ yen si sɔgɔma dɔ bɛ yen sufɛ o mana bɔ yen n ye denmisɛnnin dɔw ye u ka bana ka jugu kosɛbɛ u nana situation mun na mun kan ka kɛ k'u furakɛ donc dɔgɔtɔrɔ mun nana ka bɔ Faransi u ye fɛn dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna donc ani Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔ ani Mali dɔgɔtɔrɔw an bɛna ɲɔgɔn ye o ka yaasa o kɛwale ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na Mali dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ lajɛlen barisa an ye mun fɔ n'an ye fɛn mun ye dɔgɔtɔrɔso kelen na ni mun kɛra k'o ɲɛnabɔ an b'o o lata dɔgɔtɔrɔso tɔw la bon o de la a bɛ se ka nɔgɔya n bɛ tubabu ninnu fo minnu nana ka bɔ Faransi ka na anw dɛmɛ Gabriel Touré baarakɛla ni directeur n b'o bɛɛ fo ala ka nɔgɔya kɛ banabagatɔw bɛɛ lajɛlen ala ka nɔgɔya kɛ denmisɛnninw ye. Ne ye docteur Mamadou Sori Danbele commission min ɲɛsinnen don kɛnɛya ani adamadenya sankɔrɔtali la CNT la o président ye ne ye donc ani ministre nana yala la sɔgɔmada na Gabriel Touré la k'a lajɛ denmisɛnninw bɛ furakɛ yɔrɔ min na n'o bɛ fɔ o ma pédiatrie ni banaw b'u la n'a bɛ ɲini ka dankari u ka adamadenya la dabali minnu kan ka ta o service la yen nɔ ka na o baaraw lajɛ baara dɔw daminɛna don Gabriel Touré mɔgɔw fɛ donc baara cɛɲi don bɛ mɔgɔ hakili sigi donc an bɛ profiter la ka foli lase directeur ma a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen u ye baara min da sen na donc sisan nɔ gouvernement ani CNT ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ an kan ka ninnu dɛmɛ de k'u dɛmɛ pour que u bɛ se niveau la banabaatɔ bɛ se ka wasa sɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔ la cogo min na surtout denmisɛnnin kun la bon an ye u ka service de réanimation fana ye baara dɔw fɛ yan nɔ vraiment o ye tare minɛnw bɛ yen nɔ aw yɛrɛ bɛna o ye u jaw ye o fana u bɛ ka taga ɲɛ dɔɔni de don u mago bɛ dɛmɛ de la bi n'Ala sɔnna an bɛn'u dɛmɛ pour que k'u sago d'u ma mɔgɔw ka kalan ni mɔgɔw kalanna a tɛ kana da o fana ma minɛn ka di mɔgɔw ma hali ni kalanna ni minɛn t'i bolo k'i ka baara kɛ tɔ ka jɛ don an bɛna hakili to de la CNT ka ministère fana dɛmɛ o la musaka ko la pour que o ka se ka waleya an bɛɛ ka lafiya. Docteur Abdoulaye Sanogo Gabriel Touré ɲɛmɔgɔ
question min fɔla ko an ye minɛn kura minnu sɔrɔ olu sɔrɔla cogo di ne b'a fɔ Gabriel Touré bilama minɛn kura minnu sɔrɔla a kɛra Gabriel Touré baarakɛla bɛɛ ka hakilina faralen ɲɔgɔn kan de ye an sigira k'a ye bon Gabriel Touré bɛ cogo min na est-ce que an kan ka to o cogo la an ko ayi pour que an ka bɔ o cogo la mun ni mun kan ka kɛ donc service bɛɛ y'i ka hakilina yira baarakɛminɛ min b'a to olu ka baara bɛ se ka nɔgɔya u ma Gabriel Touré fana ye a yɛrɛ ka budget la ani ministère de la santé lajɛ u bɛ se ka wari sɔrɔ cogo min na pour que équipement bɛ na an sera ka baarakɛminɛ dɔw sɔrɔ o cogo de la o de lajɛli tun bɛ madame le ministre de la santé fɛ bi pour que k'a yira n'an bɛ sira min kan a sira ka ɲi k'an encourager an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na donc a yɛrɛ ye minɛn minnu ye bi a minɛnw pédiatrie la u b'a fɔ yɔrɔ min ma urgence pédiatrique ni den kirikara la ani saya man jan a bɛ na yen de donc n'a nana yen nɔ minɛn minnu b'an bolo bi a bɛ se k'an permet k'a ka surveillance kɛ fo ka taa kunu waati min na a volet filanan ye an donna service de réanimation générale kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw ka réanimation o fana ye équipement minnu ye yen nɔ an b'a fɔ olu de ma équipement laban réanimation ko la o fana Mali budget de y'o ta en charge totalement comme a ye radio ye cogo min o taara budget min kan o budget kelen de y'o réanimation ta totalement lit 8 de tun bɛ yen sisan a taara lit 10 de la o b'a yira k'a fɔ ko dɔ farala capacité kan a bɛ fara Mali réanimation belebelebaw kan bi parce que bɛɛ b'a dɔn n'a kalayara maliyɛn bɛɛ b'i ɲɛsin Gabriel Touré de ma fɔlɔ donc nin baara min bɛ sen na a baara kan ka bilasira ni jumɛn ye o de ye kalan ye i ye minɛn sɔrɔ cogo cogo ni mɔgɔ ma kalan ka se a minɛn tɛna nafaba ɲa Gabriel Touré yɛrɛ tɔgɔ ye mun ye fɔlɔ an b'a fɔ ma ko centre universitaire hospitalier o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ jolenw de bɛ yan minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ école de médecine na donc o kalan hukumu kɔnɔna na olu bɛ dɔgɔtɔrɔ denmisɛnw kalan minnu b'u senkɔrɔ pour que minɛn kura minnu nana u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na ka sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a la o hukumu kelen kɔnɔna na Mali loi b'an permet an ka coopération kɛ ni dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw ye an ni tubabula dɔgɔtɔrɔso dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n b'a fɔ a ma ko hôpital Robert Debré donc o mɔgɔw fana bɛ yan bi k'an dɛmɛ minɛn kura minnu nana an bɛ se ka minɛn kura ninnu baara faamuya cogo min na ka ɲa o de tun ye ministre ka nali ye bi dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na yan Gabriel Touré la pour que k'a ka nimisi wasa yira k'a yira n'an bɛ sira min kan a b'an kɔ donc o diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ an ka foli b'a yɔrɔ la an ka foli bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an lamɛnbaaw diɲɛ fantɔw kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Éthiopie jamana ye olu ye sariya bɔ kunungo ka bin sariya minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ diɲɛ selikɛnɛ ni jɛkulu tɔnba n'a bɛ wele ko ONU o maa 7 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko minnu bɛ Éthiopie jamana kan u y'a yira u la k'a fɔ tile 3 bɛ nin maa 7 bolo u ka u senfa joona joona u ka se ka Éthiopie jamana bila o wale ninnu sɔrɔla min kan dɔwɛrɛ tɛ min ye dɛmɛw ye dɛmɛ minnu taara ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na di Éthiopie marabaaw ma u ka se ka dɛmɛ ninnu yɛrɛ tilan a yirala k'a fɔ ko waleya jugu dɔ sɔrɔla maa 7 in yɛrɛ yɔrɔ ka ɲɛsin o dɛmɛ koɲɛw ma o kɛra sababu bɛ Éthiopie marabaaw kɔni ye kangari da u ye ka tile 3 d'u ma u ka u senfa biribiri u ka Éthiopie jamana bila jama bɛ se wara namana adena an lamɛnbaaw an kɛrɛfɛ jamana Guinée Conakry olu ka fanga dafirilen kɔ min ye colonel Mamadi Doumbia ye kunungo juma ale ye i kalen k'i siyɛn Guinée jamanadenw ale ni diɲɛma ɲɛnɛ ka yira k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaa ye a bɛna o baaraw bila sen kan u ka jamana yɛrɛ sariyasunba n'o ye Cour suprême ye olu ye nin waleya ninnu yɛrɛ seereya a yirala k'a fɔ min ye maaba caman ye ka bɔ jamana fan wɛrɛw fɛ olu ɲɛmaa caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Mali yɛrɛ CNT n'o ye wasabolo nɔrabila ye cɛmancɛ fanga kɔnɔ o ɲɛmaa Maliki Jaw ale tun bɛ kɛnɛ kan nka n'i ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ hali bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛrɛndɛ yɛrɛ kɔni binni bɛ Guinée jamana kan ka bɔ CEDEAO ɲɛmaaw yɔrɔ aw nale jama bɛ se wara namana adena an lamɛnbaaw hali bi ka sanga ni diɲɛ fantɔw kibaruyaw ye min ye Madagascar jamana ye olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɛ minnu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Madagascar yɛrɛ duguba 6 la o sɛgɛsɛgɛli ninnu tun bɛ ka tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kɔnɔtiɲɛ ko o kɛlen bɛ sababu ye ka kɔlɔlɔba lase Madagascar yɛrɛ musolakaw ma ka sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an balaka caman bɛ olu bɛ fatu ka sababu kɛ kɔnɔtiɲɛ ye Madagascar jamana kan u kɔni ye sariya bɔ ka bi maa ma de bɛ n'i sɔrɔla ka minɛ a la ɲangini min ka jugu ni ɲangini bɛɛ ye ko o bɛ boli o tigilama kan nale jama bɛ se wara namana adena Tchad jamana kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fana min ye u ka jamana marabaaw ye olu ye hakilina ni sariya dɔw ta walasa min ye sigikafɔ ye o ka se ka bila Tchad jamana kan
min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye Chad jamana kɔnɔ denw bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sanga ni o waleya ye a yirala k'a fɔ min ye Chad yɛrɛ parti politiques olu ka tɔnba ale ni Chad jamana kɔnɔ denw ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen olu y'a yira k'a fɔ olu tɛna u sen don ni sigi in na ka sabu kɛ ko laɲini min bɛ olu la fanga bɛ maa minnu bolo n'o ye Idriss Déby Itno ala ma hinɛna a la ale denkɛ o min bɛ fanga la olu b'a fɛ o de k'a sen bɔ fanga la nka hakilina ni laɲiniw caman bɛ ka yira ɲɔgɔn na Chad jamanatigiw n'o ye camancɛ fanga tigilamɔgɔw ye olu ko laɲini min bɛ olu la dɔwɛrɛ tɛ ni sigikafɔ kɛra a bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu. An lamɛnbaaw i n'a fɔ an ka dɔnkibaru tɛmɛlenw na an ye kunnafoniya di aw ma ka sanga ni dugukolo ko yɛrɛ koɲaw ye an ka jamana kɔnɔ hakilina ni fɛɛrɛ dɔw kɔni taara jamana tigilamɔgɔw fɛ u b'a fɛ ka min bila sen kan jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o hakilina ninnu bɛ tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye dugukolo fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka titiri kɛ u la ni o walew bilala sen kan a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ nafa sɔrɔ wa so bɛ maa minnu bolo olu fana bɛ se ka nafa sɔrɔ an ye ɲinini dɔw kɛ o kisa kan min sɔrɔla o la an ka jango lamɛn. Ne bɛ se k'a fɔ n ko maliyɛnw bɛɛ nisɔndiyalen don bi n'i ko ɲagalibaatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a ɲɛji m'a faga nunji b'a faga sali kɔnɔ yan député ninnu fɛn o fɛn tun bɛ yan u bɛɛ kɔntana nin loi in tali sariyakisɛ in tali parce que sariyakisɛ maa n'i y'an ka dugukolo ko jateminɛ yan Mali la bi dugukolo ko koɲɛw ka ca a jadi ka bon a masiba ka ca an ka sariyatigɛ sobaw la a jateminɛ na ko n'i y'a jateminɛ papiye minnu bɛ sariyatigɛ soba la ni an ka sariyatigiw kan k'u hakilina di a kan 100 sara la 70 o ye dugukolo ko ye donc n'a fɔra ko Mali sera ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri ka sariyakisɛ ta k'o don ba la k'o sariyakisɛ min mana ta o de bɛna sisan ka na an ka fɛn k'a lakile an bolo diɲɛ ni minnu b'a kɔnɔ k'olu furakɛ minnu bɛ yen n'olu kuma don ba la k'olu don ba la ne fɛ o sariyakisɛ in o kan ka kɛ an jaminanko ye o kan ka kɛ an sewalako ye député minnu b'u bulon kɔnɔ yan 100 sara la 96 olu bɛɛ ko k'u b'a fɛ donc anw fɛ o ye kunnawoloko ye donc an b'a ɲini an balimaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu de bɛna taa lawaleya olu k'u cɛsiri a taara cogo min na pour que jamana nafala ka bɔ a la olu k'u jija k'a ta ka baara kɛ n'a ye a kɛcogo ma n'o kɛra jamanadenw bɛ lafiya o problème min bɛ o bɛ bɔ an yɛrɛ bɛ transition kɔnɔ a fɔra k'an ka na ko walasa ko minnu bɛ yen n'olu t'i sira sɔrɔ ou bien n'u b'a fɔ a ma ko refondation ne fɛ n'an sera ka nin secteur ni nin sera ka lakili lɔla tɔw caman ba b'a su an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛwale ɲuman sabati an ye Ala ka a kɛ ɲɛ Ala k'o d'an ma. N bɛ se ka min fɔ an balimaw ɲɛna bi an bɔra ka nafoloko kuma de fɔ nafoloko min n'o bɛ Maliko la bi o nafoloko tun bɛ tali kɛ wari min ye faso yɛrɛ ka nafolo ye jateminɛw y'a yira ne ye ɲininkali caman kɛ minisiri la ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan ɲininkali ninnu jaabi a y'a yira an na k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi maliyɛnw jatigɛlen don maliyɛnw sirannen don wa maaw y'u lasiran ko maa minnu bɛ kɔfɛ n'olu ka kan k'an dɛmɛ ko n'olu m'an dɛmɛ ko an tɛ bɔ nɔgɔ la a ka kan ka fɔ maliyɛn bɛɛ ye bi ko depuis octobre kalo tɛmɛnen Mali bɛ sɔrɔ min kɛ o sɔrɔ de bɛ ka maliyɛn yɛrɛ ka labalo kɛ maa ka dɛmɛ wɛrɛ t'a la dɛmɛ minnu bɛ na n'a bɛ fɔ o ma ko kɛrɛfɛ dɛmɛ o dɛmɛ bɛ na de ka n'a fɔ anw bɛ fɛ k'an ka wari don na an b'a don na o ni jamana yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya tɛ kelen ye donc a ka kan maliyɛn k'o faamuya bi kuma kɔnɔna na min ye Comatex ko ye an da ser'o ma a y'a yira k'a fɔ Comatex maaw ka sara a bɛna d'u ma décembre la mais Comatex yɛrɛ u bɛ kuma na min b'a to Comatex bɛ yɛlɛma ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye et que commande minnu ni maaw tun b'a kɛ kɔrɔlen Comatex fɛ 1er mai janvier ani 8 mars u ka commandes lancé o ye hakilisigi kuma ye kuma in na fɛnɛ a fɔra an ɲɛna ko gouvernement bɛ maa 25 de ta baara la sarasiw b'o la fɛn wɛrɛw b'o la o wariw bɛɛ bɛ yen ka ban i bɛna jateminɛ fɛnɛ kɛ an ka bi kuma in na musaka min n'o sɔrɔla ko ka dɔ bɔ gouvernement ka wari dunta la o bɛnna miliyari 100 ani miliyari 1 ma mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi wari min bi gouvernement yɛrɛ bolo ka ɲɛsin o ma o bɛnna miliyari 87 ma miliyari 15 bɔɲɔngo o bɛ ka don kuranko la an y'a ye k'a fɔ kuranko fɛnɛ a tun bɛ fɔ i n'a fɔ Alpha Condé y'a fɔ cogo min na ko la Guinée n'est pas le Mali n'Ala sɔnna ma a bɛna fɔ ko le Mali aussi n'est pas la Guinée parce que k'a sababuya kɛ plan d'action kura bɛ kuranko kan min b'a daminɛ san 2021 ka taa 2025 min ye sirako fɛnɛ ye programme d'urgence wari dɔw fɛnɛ bilara o kama mais a ka kan maliyɛnw bɛɛ k'a dɔn ko sɔrɔ ninnu a caman ɲɛsinnen bɛ kiriko bunakun ani lakanako bunakun kan
fɛn ma b'olu ta la mais fɛn bɔra tɔw ta la pour que ka se ka jamana la ɲɛnamaya donc i bɛna ye bi kutigi ka kuma min kɛra an ka wariko kan k'a dɔn musaka min b'an bolo min t'an bolo a bɛ maa hakili sigi nin kɔrɔ ye ministre y'a fɔ bɛɛ ɲɛna a ma siga k'a la a ko maa minnu b'an dɛmɛ tiɲɛ don an mago b'u ka dɛmɛ la u bɛ baara caman kɛ mais u ka dɛmɛ a ma se Mali ma depuis octobre tɛmɛnen Mali fonctionnaire bɛ ka sara Mali ka wari de la wari na bɛ ka sɔrɔ Mali ka wari don a y'a yira fɛnɛ ko tiɲɛ na sɔrɔ yɛrɛ de bɛ Mali la wa sɔrɔ b'an bolo fɛnɛ donc vraiment ka aw fo ni ne bɔra kibaruyaw la an kan ka min fɔ maliyɛnw ye pour que u k'a dɔn kuma min tɛmɛna an cɛ wasabulon in kɔnɔ bi. N bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga. An lamɛnbaaw Bamako sigida 6nan o mɛrilakaw olu ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna na u ye walawalali kɛ hakilinaw na hakilina minnu yɛrɛ kan ka sɛbɛtiya bi an ka wasadenw fɛ an bɛ se ka fɔ ten ka sabu kɛ CNT maaw olu de bɛ wasadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ la a yirala ka fɔ min ye sariya ye sariya minnu kan ka ta ka bila sen kan walasa titiri ka se ka kɛ dugukolo bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ o waleya ninnu a kan ka sɛbɛntiya ni wasadenw ye kala ta ka bɛn a ka ko waleya ninnu ka se ka bila sen kan o bɛ kɛ da o waleyaw kan Bamakɔ sigida 6nan a mairie baarakɛlaw olu ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kɔnɔna na min ye nin mairie kofɔlen ye a mairie ka dankan 6nan n'o ye Baba Sanu ye ale ye kunnafoniyaw di ka yira k'a fɔ o hakilina in min bɛna bila sen kan ni a baaraw kɔni bɛ sen na n'a kan ka kɛ bi sɔgɔmada in na camancɛ fanga kɔnɔna na wasabulon nɔrabila maaw fɛ n'o ye CNT ko olu kɔni sen tɛ nin waleya in na nka walasa lamɛnbaaw ka se ka faamuya sɔrɔ nin hakilina ninnu na Abdulayi Kanta ale tun bɛ arajo ɲɛtaa tɔgɔ la a ye min sɔrɔ an ka jango lamɛn. Ka sanga ŋaniya min talen bɛ furancɛla fanga maɲɛmaw fɛ yaasa ka Mali dugukolo k'olu kɛ titiriw ye o min yɛrɛ kan ka da CNT wasadenw ɲɛkɔrɔ kalo in tile 30 ka sanga o de ma sigida 6nan maire dangan 2nan Baba Sanu ale ye wele bila kunnafonidilaw ma tarata min ni a bɛnna septembre kalo tile 28 ma san 2021 a kɛra sigida 6nan ale mairiso la Baba Sanu ka fɔla ni sariya sen a ŋaniya tara ka se bi ma olu mun ye mairilakaw ye u dama don a ko la a ka fɔla ni ŋaniya in don nataw la a bɛ se ka kɛ gɛlɛya jamanadenw ma i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya jamana yɛrɛ ma cogo min na ɲɛfɔlikɛla nin n'a ɲɔgɔnnaw kan Baba Sanu ani ka fara technicienw kan minnu n'olu bɛ dugukoloko fɛsɛfɛsɛli ma Baba Sanu yɛrɛ ale ye maa ye maa min ɲɛsinnen bɛ sigida 6nan a dugukoloko ma a ye sira minnu di an ma olu filɛ nin ye. Ne tɔgɔ Baba Sanu n ye maire ka deuxième adjoint ne de bɛ dugukoloko la commune 6 la. Y'aw maire damadɔ fara ɲɔgɔn kan kunnafonidilaw wele ka wagati na n bɛ ka ye ko domaniale kura de bɛna taa Mali la da nin dun kɔnɔ an y'a kɔlɔsi mɔgɔw tɛ caman kalama la an ye nin baara kɛ pour que vraiment mɔgɔw bɛ se ka bɔ ko caman kalama an minnu ye maire ye minnu yɛrɛ ye baara nin na an caman bɛ an tɛ loi nin kɔrɔ ko bɛɛ dɔn mais minnu bɛ ku dɔ da la an b'a fɛ k'a walankata ka fɔ kɔnɔna bɛɛ man ɲi pour que mɔgɔw k'a dɔn ka loi nin sonsoro fɔlɔ bɛɛ ka segin kɔfɛ an kana tabali kan ka kuma fɔ loi kura bɛ n'a bɛ dilan an bɛ a dilan cogo min na an y'a kɛ o don. Kɔrɔ jumɛn de ye loi domaniale la bamanankan na pour que lambaw. Loi domaniale ye mun ye dugukolo bɛna di cogo min na an ka sigidaw la commune kɔnɔ cercle kɔnɔ région kɔnɔ sariyaw bɛ ta cogo min na jɔn kan k'a di sɛbɛn sugu ban bɛ di wari de hakɛ min bɛ sara loi nin b'o bɛɛ danfara min bɛ loi ni mun bɛ sen na sisan danfaraba fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko représentant de l'État n'o ye gouverneur ye n'o ye préfet sous-préfet ani maire olu de tun bɛ le papier di mais cette fois-ci papier bɛ bɔ yɔrɔ kelen n'o ye domaine dɔrɔn technicien fɛ yen o yɔrɔ la vraiment o ye danfaraba ye loi nin kɔnɔ fana i mana sariya o sariya dilan ɲangini b'a kɔnɔ ɲangini dɔw b'a kɔnɔ ko ni maire filila dɔrɔn o y'a gɛnni donc n'a fɔra ko parti politigiw ka maires labɛn ka campagne kɛ ka wari bɔ ka tila ka maires ta ko ni filila nin ko nin na i gɛnna o ye tiɲɛni de donc a bɛ se ka dilan cogo wɛrɛ ka sɔrɔ maire bɛ sanctionné administrativement ka sɔrɔ a ma kɛ nin dugukolo ta ye dugukolo ko yɛrɛ la maire yɛrɛ la maire ka sanction privée dɔ bɛ yen o ye ni maire ye papier o papier dilan a bɛɛ bɛ se k'a nege o yɛrɛ ye sanction ye fɔlɔ ayi i mana papier fɛn o fɛn da tribunal b'an fɛ Mali la o tɛ se k'a nege donc ni i yɛrɛ maire tɔ i ye papier dilan n'a fɔra k'a nege la i kan ka malo sanction dɔ fana donc vraiment o y'a différence ba ye.
musaka ko fɔlen don loi in kɔnɔna la mun ni kɔrɔlen tɛ kelen ye wa? Musaka b'a la ka wari bɛɛ bɛ sira domaine na commune yɛrɛ ka ressource dɔ ye an ka CVH ye mais tiɲɛ yɛrɛ la an ma y'a kɔnɔ a bɛ taa kɛ cogo min na an ka ressource la an dun ka budget tɛ dilan o fɔ nin ye fonctionnement ye investissement b'a la vraiment o bɛna wari ko bɛna musaka bɛna kɛ cogo min na a ma diya an bolo schéma ye mun ye tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ dabali banna na o domaine mɔgɔw bɛ ka nin labɛn urbanisme mɔgɔw sigilen parce que a bɛ fɔ i bɛ fɛn o fɛn dilan fo ka plan approuvé mun ye maire b'a yira ka gouverneur la service technique la ka fɔ sɛbɛn ka ɲi a ye baara kɛ o de plan approuvé o ye bina o schéma fana bɛ o kɔnɔ bibi na schéma directeur tɛ mun approuvé schéma kɔrɔ de mɔgɔw bɛ ka profiter o schéma kɔrɔ ka sɔrɔ schéma kura ma se ka dilan u bɛ loi domaniale kura dilan o dun o ye filiba de ye an ka schéma dilan fɔlɔ ka sɔrɔ ka loi domaniale dilan o de ka ɲi siga fɔlɔ maire tɛ se ka fɔ k'i da b'a la maire 700 maire tɛ k'i bolo kɔrɔta k'i da b'a la mais kɔsa n'an ye mun kɔlɔsi CNT mɔgɔw bɛ to ka maire dɔw wele Jalakɔrɔba ou Baginda ou bien Dugunin dɔ la ko an ye nin maire wele ka sigi a ko non an bɛ maire ma bɔ maire la a b'a dɔn a bɛ maire mun kun kan a ye jateminɛ kɛ qui est le doyen qui fait quoi moi je me considère comme le doyen des maires et qui a vécu tout ça là au Mali u kan sigi a kɛnɛ kan n b'a wo yuru la bon an y'a mɛn ko le 30 b'a fɛ ka taa n'a ye assemblée la tuguni pour voter mais ala deni ala kana voter an t'a ɲini a ka voter CNT maa minnu bɛ yen n b'a ɲini ko bɛɛ bɔra du de la u bɛɛ bɔra dugu de la k'u miiri dɛ i bɔra dugu la bɛɛ bɛ Bamakɔ yan bɛɛ bɛ fɛn de la dɔw wolola burusi kɔnɔ i ka burusi kɔnɔ so min bɛ yen n'i fa y'a mangoro so siri dɔ k'i jɔ ko bi ye yan ye n ka titiri ye i miiri o la n'i ye miiri o la i tɛ nin loi voter sinon n'i y'a voter Bamakɔ yan dɔ bɛ se ka taa k'i ka buguda la n'a kɛra tɛmɛfɛn ye n'a kɛra tɛmɛfɛn ye dɔ bɛ taa titiri bɔ dugutigi ka du kan aw yɛrɛ bɛna mun de kɛ n'a sera tɛmɛ an bɛ se ka loi nin bali cogo cogo an b'a bali ni sariya de b'a bali an bɛ taa sara bonda an bɛ to de la an b'a attaquer ala t'a dɔn maire ma attaquer maa kelen fila bɛ sɔrɔ b'a attaquer ne baba sɔrɔ ne b'a fɛ kumakan laban ye mun ye mɔgɔ minnu bɛ ka loi nin labɛn ka taa télé la ka fɔ a bɛ ta o tɛ o fɛn fɛn bɔra télé la n'o y'a kuma fɔ an b'o dɔn mais mun dabali banna na u ma maire wele ka sigi kɛnɛ kan c'est vraiment nin ko nin na u ka an bɛ transition de kɔnɔ n'u b'a fɛ Mali ka dilan u ka to transition ka ka ambition essentielle kɛ mais ka dugukolo ko bila n'an tilara élection na k'u sigi an ka kuma fɔ en tant que service technique décentralisation a tɛna bɔ a ma mais k'a fɔ i bɛ fɛn la k'i bɛ décentralisation nagasi o sariya dɔ ye de o k'o dabila an tɛna segin ko décentralisation ko la dɛ ni an bɛ taa an bɛ taa ɲɛfɛ mais a bɛ ɲɛ diyagoya de a bɛ se ka goya ye mais décentralisation ko fanga ka segin so dugu ma o ye diyagoya de a bɛ se ka goya ye parce que bi ye ɲɛmɔgɔ ye i ye directeur national ye ou bien i bɛ di direction nationale la a bɛ se ka goya ye mais a bɛ taa labanko de don. An lamɛnbaaw i n'a fɔ kunnafoni balan daminɛw la an y'a ɲɛfɔ a ye cogoya min na kunungo araba min bɛnna septembre kalo tile 29 ma san 2021 baara dɔ nun dɔ la an ka jamana kɔnɔ baara minnu kan ka kɛ tile 2 baara ye a kan ka kuncɛ bi tilafana to mana dun laɲini nin tɛ dɔwɛrɛ ye min ye jɛkulu ye jɛkulu minnu ka baara bɛlen bɛ kunnafoni di sira yɛrɛ o waleya ninnu sabatili ma farafina jamanaw kɔnɔ i n'a fɔ farafina jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko UEMOA ka se CEDEAO ma n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ ka sanga ni diɲɛ yɛrɛ subahana mansinw ka taacogoyaw ye yɛlɛma kura minnu kan ka don baaraw la min bɛ se ka kɛ sababu ye nɛgɛjuru sira bɔlɔlɔ a ka se ka kɛ nafa ye jamana kɔnɔdenw ma n'i ye CEDEAO jamana ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ jamana 15 la Mali b'a kɔnɔ n'i ye UEMOA jamana fana ta k'a lajɛ o bɛ tali kɛ jamana 8 na Mali bɛ o fana kɔnɔ jamana in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na sigiw kɛra ka hakili jagabɔ kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi nɛgɛjuru sira bɔlɔlɔ a yiriwara kojugu hakilina ni fɛɛrɛw ka ta k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye kɔlɔlɔ minnu b'a la an ka se ka kisi a ma nafa minnu b'a la bɛɛ lajɛlen ka se k'o sɔrɔ o ka kɛ sababu ɲuman fana ye jamana ninnu si kana taa ka ɲɔgɔn to u ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nɛgɛjuru sira bɔlɔlɔ sanfɛ o tɛmɛlen kɔfɛ fana min ye subahana mansinw ye o waleya ninnu ka se ka jidi jamana ninnu kɔnɔna na da nana don o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na Mali minisiri min ka kɔɲɔw bɛlen bɛ kunnafoni di ma ale ni subahana mansinw kɔɲɔw sabatili ma o minisiri ka nɔrabila tun bɛ nin kɛnɛ kan min sɔrɔla o la an ka jango lamɛn. Madame Maïko Assassin, le ministère de la Communication et de l'Économie numérique et de la modernisation de l'administration tɔgɔla sigida mun filɛ nin ye nin ye sigida ye mun wulilen don ka secteur de l'économie numérique lajɛ parce que kow yɛlɛmana kosɛbɛ depuis 2005-2006
texte minnu b'an bolo au niveau UMOA ni CEDEAO niveau la kow changera internet ni 5G ni intelligence artificielle ni ko caman hali civilisation ka comportement ani réseaux sociaux ko caman fɛnnen don wajibiyalen don an ka textew lajɛ ko kura minnu bɛ sen na sisan k'olu réglementer donc o document de élaboré don an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan de k'o lajɛ Mali ka hakilina di a kɛra déjà de façon globale jamana bɛɛ wulila sisan ta ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ de ka jɛ ka a lajɛ an ka maliyɛnw an ka observation bila ka taa IMO la o de don baara tɛ se ka kɛ ni textew ma élaboré ni textew élaborélen don an fana b'an sinsin IMO textew de kan pour que an ka yan textew kɛ donc ni textew élaborera texte min don a b'a permettre bɛɛ ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan nɔ an bɛ intégration de kɔnɔna la jamana kelen tɛ se ka baara kɛ jamanaw bɛ jɛ de ka baara kɛ donc ni texte ninnu b'a permettre anw ni jamana tɔw bɛna se ka baara kɛ an b'a adapter n'u ye donc an bɛ se ka fɛnw partager comme ça c'est bon togodala mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ a la parce que ko o ko n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ consommateurs de kama gouvernement bɛ baara la mun kama nafa sɔrɔ tɛ yan sɔngɔw ka jigin service ɲumanw ka bila mɔgɔw ka disposition la mun b'a to u bɛ se ka nafa sɔrɔ a dabɔlen don o de kan. Min ye sɛnɛ yɛrɛ baaraw ye an bɛ fɛ ka dɔn nin baara in bɛna yɛlɛma jumɛn don sɛnɛ yɛrɛ taabolo la. Technologie développée don cogoya min na sɛnɛ pour que a ka kɛ ka ɲɛ il faut k'an k'a dɔn i bɛ fɛnw arroser a wagati min ji hakɛ min kan ka k'a la fɛn minnu kan ka kɛ hakɛ bɛrɛbɛnnen don donc nin bɛna sɛnɛkɛlaw yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ ni ko jamana kɔnɔden bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko numérique de bɛna développement la don an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw k'o adopter donc texte minnu bɛna kɛ n'olu texte ninnu bilala en place ka textew respecter ne yɛrɛ b'aw tɔgɔ ko Amadou Traoré n bɛ baara kɛ AMRTP la président ka conseil de ye ne ye o atelier ne y'o président o comité de pilotage fana président. ayiwa kuma datigɛ la AMRTP AMRTP baarakɛda dɔ de don ni faso y'a bila sen kan nɛgɛjuru sira baara mɔgɔ o mɔgɔ n'o bɛ yen n'a bɛ f'olu ma ko opérateur mɔgɔ o mɔgɔ n'o bɛ yen n'a bɛ f'olu ma ko fournisseur de service de télécom pour k'u ka baara kɛcogo ka ɲɛ a bɛ komi an b'a a circulation réglé yɔrɔ polisikɛ b'a jɔ sirada la de mobili min kan ka tɛmɛ min man ka tɛmɛ ni min y'a infraction kɛ ka o ɲɛ yir'o la anw fana bi komi o cogo de secteur de télécom la ni lajɛrɛ an ka tɔn fila de bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko UMOA n'a bɛ f'o ma ko CEDEAO UMOA Mali b'o kɔnɔ UMOA jamana 8 de CEDEAO je crois que o ye jamana 16 Mali fana b'o kɔnɔ donc olu y'a sariya dɔw de ta télécom sariya ani TIC sariya kɔnɔ donc o sariya in an ko a tɛ se ka ta ten k'a sɔrɔ jamanadenw bɛɛ mi hakilina di a kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ secteur de télécom kɔnɔ Mali la sɛbɛn kan ka di e ma i k'a lajɛ k'i hakilina di donc oui sɛbɛn in bɔlen Mali y'a ɲini k'a fɔ a b'a ka malidenw bɛ wele k'u hakilina di sɛbɛn in kan bi ani sini an y'a mɔgɔ 41 service 41 an y'olu de invité yalasa u k'u hakilina di olu y'u hakilina min di an b'olu de fara ɲɔgɔn kan bi ka kuma o kan ani UMOA mɔgɔw an b'o de kɛ. ayiwa jamana kɔnɔdenw bɛna nafa jumɛn sɔrɔ nin waleya in na. jamana kɔnɔdenw bɛna nafaba de sɔrɔ a la yɔrɔ a bɛ fɔ ko économie numérique tɛ foyi wɛrɛ bi an bɛ sɔrɔ da siraw de kan physiquement maintenant économie numérique o sɔrɔ daw minnu sinsinnen don télécom fɛnw kan donc ni an sera ka o baara kɛ ka ɲɛ k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na e yɛrɛ b'a dɔn feere dɔ bɛ ka kɛ sisan nɛgɛjuru siraw de kan i bɛ taa internet kan Facebook kan i bɛ dɔ ye a b'a fɔ ko ne bɛ sabara feere ne bɛ se ka sabara in i b'a san a bolo n bɛ taa d'i ma f'i ka so o tɛ se ka kɛ n'o ma kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ donc o baaraw de b'a kɔnɔ ya Alibaba ninnu bɛ yen yɔrɔ olu kɛra milliardaires de ye ni feere pɔsɔn na donc o de fana économie numérique in b'o fana de kɔnɔ o ye fɔlɔ ye filanan hali sɛnɛkɛda sira kan kibaruya minnu bɛ sɛnɛkɛ sira kan sanji bɛna cogo jumɛn na sanji bɛna waati jumɛn nin bɛɛ bɛ sɔrɔ internet kɔnɔ i bɛ don internet kɔnɔ i b'a dɔn donc n'i sera k'olu dɔn i b'a dɔn wagati min na i kan ka sɛnɛfɛn baara min kɛ donc an bɛɛ ka sɔrɔ de b'a la mais ni a fana nana ɲɛma minɛn dɔw de kan ka bila sen kan minɛn minnu b'a to service ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na bon o la a bɛ fɔ o ma ko les équipements les infrastructures de haut débit c'est kuru bɛ se ka taa cogo min na kuru ka taa joona sira minnu fɛ internet bɛ taa o fɛ ka teliya donc baara in b'o de yira an bɛɛ ka nafa b'a la. ɲɛta kanubaw ka sanga ni camancɛ fanga baaraw ye kunungo araba an y'an ka kuma galamani ta ka don dugu kɔnɔ ka maa dɔw k'olu ɲininka olu yɛrɛ fɛlata ye min ye ka sabu kɛ min ye camancɛ fanga minisiri ɲɛma ye n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye ka to taama na lamɛrikɛn jamana kan ka sanga ni diɲɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu o lajɛrɛ tɔnba min bɛ yen olu tun ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna na Sogɛl Kokala Mayiga a taara Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ fa ka da o kan Faransi kunnafonidila dɔw kɔni tun ye kuma galamani ta ka tɛngo Sogɛl Kokala Mayiga la u y'a ɲininka min ye kalafiliw ye n'o ye jamana ɲɛmaa Suwanzi kalafili ye ka se wasadenw ka kalafili ma a kan ka kɛ février kalo nata san 2022
Sogɛl Kukala Mayiga ko a hakilinanta ye mun ye o waleyaw kan ka da nin waleya ninnu kan marabolo ɲɛma n'o ye minisiri ɲɛma ye Dr Sogɛl Kukala Mayiga a ka jaabi kɛra min ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i ko kalafili ka kɛ nin cogoya in na a gɛlɛyaw barika ka bon kosɛbɛ ka sabu kɛ hakilina ni fɛɛrɛ ni laɲini minnu kan ka ta k'a bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye kalafiliw ka kɛ ko o hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan o bɛna kɛ sababu ye sigi min fɔra n'o ye assise nationale ye n'a kan ka kɛ jamana kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na marabolo bɛɛ lajɛlen bɛna i fɛlata fɔ nin hakilina ninnu na ko o kɔfɛ jaabi min mana bɔ o kɔnɔ kalafiliw na kɛ ka sanga ni o waleya ye an ye jamana kɔnɔden dɔw ɲininka minnu ye u fɛlata fɔ min sɔrɔla o la o filɛ nin Tɔgɔ Suleman Jalo. Ayiwa an y'a mɛn ko Sogɛl Kukala Mayiga a y'a jira k'a fɔ olu b'a fɛ dɔ ka se ka fara cɛmancɛ fanga kan walasa min ye lakana baaraw ye u ka se ka kɛ kalafili ka se ka bila sen kan nka politikitɔ maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko olu ma sɔn ma e yɛrɛ hakilinata ye min ye e min ye jamana kɔnɔden ye. Bon ne ye ne ɲininka ko ne ka hakilinata bon ne tɛ côté si la nka ne kɔni b'a fɛ dɔ fara ko kuma tɛ dɛ vraiment o k'a to jamana in ka basigi o de y'an ka laɲini ni jamana ka basigi cogo di. Ni jamana basigira mankan ni ŋunuŋunu minnu bɛ yen ani kuma dongo la attaquement fɛn ninnu ka solution ɲini la ni solution ɲini o la waati min na donc min bɛ kɛ Mali kɔnɔ sɔrɔ o ka sɔrɔ ka o hakilila kɛ kelen ye vote bɛ sigi cogo min sɔrɔ ka vote bolo da cogo ne ka hakilina ye parce que hali jugu n'i y'a ye a bɛ Mali ko la a bɛ ka jamana ko ta ka bila fɛn sen kan fara kɛ k'a dɛmɛ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na donc ni jamana ko in sigira ɲɔgɔn kan ka ban kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ka fadenya kɛlɛ in ye mais ne kɔni bɛ min fɛ ko fara kan tɛ dɛ fo k'a to jamana ka basigi fɔlɔ. E dara la k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga tigilamɔgɔ ye sɔrɔsi ninnu ani Sogɛl e dara la k'a fɔ o bɛ se ka jamana in labasigi waati natɔw la walasa kalafili ka se ka kɛ wa. Bon ne hakilina kɔni na jamanadenw bɛ fara o kan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ parce que n'a fɔra ko dɔw bɛ dɔ la gosi yan dɔ fana bɛ dɔ la gosi yan tɛ jamana jɔ cogo ye quoi an bɛɛ ka jan an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ Mali tɛ dilan anw yɛrɛ kɔ depuis denmisɛnya kɔnɔna na an maa mɛn o b'a fɔ ko ni Mali ko ɲagamuna cogo o cogo Malidenw de b'a woloma mais bi an ta kɛra ni Mali ko ɲagamuna an bɛ jan k'a fara n'a kɔrɔ ko an ka woloma fana dɔ bɛ taa koto dɔ bɛ taa koto fɛ an k'u bila an ka jan an ka Mali ta tɛgɛ fila la n'an y'a ta tɛgɛ fila la ni Mali ka laɲini sɔrɔla donc an bɛɛ hakilina sɔrɔ an bɛ sɔrɔ n'an ka fadenya kɛlɛw ye a banna. Min ye lakana ko ye diɲɛ bɛɛ bɛ an fɛ Mali la o bɛɛ n'a ta lakana ma sabati Faransi kɛlɛkɛcɛw e yɛrɛ hakilinata ye mun ye olu ka kɔɲɔw la. Bon ne tɛ Faransi dɔn tiɲɛ yɛrɛ ne kɔni t'a dɔn nka ne kɔni b'a ɲini Mali bɛ se ka basigi cogo min na u kana n'o hakilila ye san joli bɛ mɔgɔ ka yɔrɔ la hali bi yɔrɔ basigi tɛ yen bon ne kɔni tɛ se ka fɛn fɔ mais en tout cas tɛ fɛn dɔn mais en tout cas Mali bɛ basigi cogo min na ka se ka na n'o ye. Idrissa Gassama Jaabi min ye cɛmancɛ fanga baaraw ye dɔ ka fara a kan maa caman bɛ ka kuma fɔ politikitɔn maa caman fana ko k'u ma jɛnɛ e yɛrɛ hakilinata ye mun ye e min ye jamana kɔnɔden ye. Ne hakilinata ye min ye taɲɛ ye min ye Mali sigi la dɔ ka fara a kan o de ye taɲɛ ye o de kaɲa ma fana o de ye hɛrɛ mais n'an y'a kɛ n b'a fɛ fɛn kana fara kan a ka kɛ sisan élection ka kɛ fɛn dɔ de tiɲɛni a tiɲɛni fanga ka bon i n'a fɔ mun tiɲɛni bon baara foyi tɛna kɛ i n'a fɔ komi a kɛcogo la ni dɔ farala transition kan n b'a fɛ donc baara minnu ka kan ka kɛ ladiriya yɛrɛ kɔnɔna la ani yeta minnu ka kan ka ye pour que n b'a fɛ pour que jamana yɛrɛ ka basigi n'a transition kɛra sisan n b'a fɛ donc olu si tɛ se ka ye donc o ye baara seginin kɔfɛ quoi. E dara la k'a fɔ cɛmancɛ fanga bɛ minnu bolo n'o ye finitigilakaw ye o bɛ se ka cɛmancɛ fanga in kɛ k'a ɲɛ walasa basigi ni lakana ka sabati wa. N'a tor'u bolo n b'a fɛ a bɛ ɲɛ mais n'a ma t'u bolo a tɛ ɲɛ dɛ an k'a t'u bolo n b'a fɛ donc an hakilina n'u hakilina an k'u kɛ kelen ye quoi donc a bɛ ɲɛ quoi. I ka kumakan laban ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma bɛn bɔliyaw la. Bɛn labɛnw na n b'a fɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ne ka hakilina ye min ye donc an k'an hakiliw fara ɲɔgɔn kan k'an hakili kɛ kelen ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka dusukolo kɛ kelen ye donc baara bɛ ɲɛ quoi. Ne tɔgɔ ye Isia ka ca. N bɛ fɛ k'a dɔn min ye cɛmancɛ fanga janya ye an ka marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kukala Mayiga a kumana kan a ko laɲini min b'o la o b'a fɛ dɔ ka fara ka jamana ka basigi nka politikitɔn maa caman ko olu ma jɛn'a ye e min ye jamana kɔnɔden e hakilinata ye mun ye. Bon i ka ɲininkali ne bɛ nin ɲininkali n b'a ye cogoya wɛrɛ de la parce que an bɛ lahalaya mun kɔnɔ n'o ye transition ye f'an k'a dɔn mun y'an se yan nɔ an ka o leçon de tirer fɔlɔ parce que transition ye rupture de o wagati de ye ka baara minnu n'o tun bɛ kɛ a essayer k'o jɔ ka sɔrɔ ka taabolo kura di jamana ma bon o taabolo kura o laɲini o de bɛ na ni c'est à dire transition baaraw ye o de la a bɛ fɔ ko légitimité légalité o gɛlɛya caman nana o kumaw kɛra an tɛmɛn'o bɛɛ kan bon ni kuma nana bi ko ka dɔ fara transition délai kan ou bien ka dɔ bɔ transition a ka délai ka to a cogo la ne b'a ye ɲininkali man ka kɛ yen yɔrɔ la parce que ne ka faamuyali la dɔ ka fara a kan dɔ kana fara a kan peu importe o si tɛ problème ye mais est ce que an bɛ lahalaya mun kɔnɔ o lahalaya ani transition yɛrɛ ye taabolo mun ta est ce que an ka lafiya bɛ o de la o de basigi bɛ o de kɔnɔ donc an kan ka ɲininkali kɛ yen de fɔlɔ k'o de jate minɛ k'o ɲini k'o dɔn o de ka nɔgɔn an k'a fɔ ko an b'an focaliser dɔ ka fara a kan dɔ kana fara a kan dɔ ka fara a kan ne b'a ye k'a fɔ o ka kan bi parce que an bɛ lahalaya dɔ kɔnɔ bi
n'i ye jateminɛ kɛ an ye kalo 8 ɲɔgɔn an y'o perdi bandaw ka ko la an kun ma taa yɔrɔ la mais bon gouvernement yɛlɛmali kana se sisan ma ani Assimi kɛlen président ye fo bi an y'a ye kow bɛ ka bouger mais a bɛ ka taa sansi jumɛn fɛ i bɛna ye furugu caman kɛra o la population ni ɲɔgɔn cɛ ani taabolo man d'anw ye nin ka d'anw ye mais peu importe o tɛ an bɛ cogo min na bi est-ce que kunu de ka fisa bi ye ou bien bi de ka fisa kunu ye bɛɛ kan k'i yɛrɛ ɲini ko de la ka sɔrɔ k'a dɔn n'a sɔrɔla nin taabolo an ka basigi b'o la n'a sɔrɔla nin taabolo an bɛ basigi sɔrɔ a la an b'a sɔrɔ a la ka bɛn waati jumɛn ma an bɛ se k'olu dɛlaw défini k'olu ɲɛdɔn n'a kan ka jɔ de fana ka fɔ an ka don élection na ka fanga kura sigi légitime sigi comme ça ka o baara tɔw fana dafa parce que transition yɛrɛ ale bɛ na a bɛ au moins c'est à dire élément de base de bila sen kan o élément de base ninnu o b'a to ni fanga mana sigi démocratie kɔnɔna la ka fanga di légitime ma donc o b'o o baaraw de kɛ ka se ka jamana ka basigi ni jamana ka développement ko sabati mais est-ce que olu kɛra fɔlɔ wa donc ɲininkali bɛ kɛ yen ni dɔ ka fara a kan dɔ kana fara a kan an b'a évaluer de an bɛ cogo min na bi basigi bɛ ka na walima kow bɛ ka lafiya bɛ ka na jamana kɔnɔdenw kan an b'o de ɲɛɲini k'o dɔn fɔlɔ jamana kɔnɔden fanba bɛ min fɔ caman bɛ jugement kɛ ni sentiment de mais an k'a lajɛ an ka jugement kɛ avec la raison o de b'a to an bɛ se ka jamana ye nin kisi an ka bɔ mɔgɔko la mɔgɔ burujali an k'o dabila an k'a lajɛ jamana in yɛrɛ a bɛ cogo di bi an bɛ se ka an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na en tant que malien an ka dignité ye mun ye an yɛrɛ ka honneur bɛ mun de la an k'o de ɲini k'o dɔn o de ka fisa. min y'a sisi sigikafɔ o baara in e hakilinata ye mun ye o la. bon sigikafɔ kɔni ye wajibi de ye o parce que an yɛrɛ ka mɔgɔkɔrɔ b'a fɔ ko sigikafɔ ye damu ye mɔgɔw bɛ sigi ka kuma ko la i bɛna ye a dɔ la u bɛ wuli fɛn dɔ kan bon wuli bɛ kɛ fɛn min kan o de bɛ jate minɛ n'a sɔrɔla c'est à dire o ka ɲi jamana ma o man ɲi jamana ma parce que a dɔ la sigikafɔ n'a bɛ kɛ fo kuma ka kɛ c'est à dire taabolo bɛɛ de kan parce que ni jamana yɛrɛ ta jamana sigilen don facteur damadɔninw de kan n'o ye sécurité n'o ye kɛnɛya ye n'o ye kalanko ye o n'a ɲɔgɔnnaw bon olu fɛn ninnu filɛ ni lafiya mana o la ne hakili la ni aw ka bɛ sigikafɔ kɛ ko kan parce que sigikafɔ yɛrɛ fanba yɛrɛ i bɛna ye i ye kuma min fɔ i ka question fɔlɔ la caman bɛ taa u bɛ taa kɛlɛ kɛ o ko de la mais ne kɔni hakili la sigikafɔ kan ka lajɛ de anw ka kalanko bɛ cogo di anw ka lakana bɛ cogo di ani anw ka baloko ani an ka kɛnɛyako bɛ cogo di maliyɛndenw ka sɔrɔ n'o ye baara ye olu ko fana nasiraw bɛ cogo di ni sigikafɔ kɛra autour de ça ne hakili la solution bɛ sɔrɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ wele a bɛɛ maliyɛnw de ye fo mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko an tɛ hakilina kelen kan o tɛ ne kɛ fasoden jugu ye mais an bɛɛ bɛ ka laɲini dɔ de kɛ laɲini an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko kelen mun na n'o de ye Mali ka lafiya ye bon Mali ka lafiya o b'o mɔgɔ da ne b'o kɛ maliyɛn de ye mana sira o sira fɔ a bɛ jate minɛ de parce que sigikafɔ bɛ na n'a ye ni argument de bɛ avancer ne bɛ jɛn ni nin ne tɛ jɛn ni nin o hukumu kɔnɔna la e tɛ jɛn n'a ye kun min na e b'o de fɔ mun b'a bali k'a fɔ ko wayi ne bɛ ka min fɔ n'a sɔrɔla k'o de ka ɲi o man ɲi e de fana bɛ na ni o argument ye ni ne ta ka ɲi n bɛ na n'o ye ni mɔgɔw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kuma min ye tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ fɛn filima ye o tiɲɛ tɛ baden fɛn ye ni tiɲɛ fɔra dɔrɔn hakili b'a minɛ mais mɔgɔw ka o de ta u ka bɔ parce que a bɔra karisa da kɔnɔ o man di ne tɛ karisa fɛ solution ka bɔ karisa bolo ne t'o fɛ o de ye problème ye Mali la donc fo de k'a dabila ni mɔgɔw ka baara kɛ ni tiɲɛ ye karisa ye tiɲɛ fɔ ni tiɲɛ bɛ ne ta sanfɛ ne bɛ sɔn nin ma et puis ni ne ka ɲi Mali ma tigitigi e ma fɛn dɔ ye mɔgɔ wɛrɛ b'a ye quoi jamana ko y'o de ye quoi ne y'a ye an cɛyalen don ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛɛ bɛ kuma jamana ko la laɲini kelen de don quoi bɛɛ bɛ na n'i ka hakilina de a bɛ sabati cogo min nka bɛɛ bɛ réfléchi ka da i ka degun cogoya ani ye fɛn min ye mais mɔgɔw ka yeta tɛ kelen ye dɔ bɛ fɛn dɔ ye ka tɛmɛ e kan dɔ fana ka degun ka bon ka tɛmɛ e kan o b'a ye c'est à dire a bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min o b'o sira dɔn o b'o sira surumani dɔn ka tɛmɛ e kan parce que pour que i ka degun wuli ka bɔ mɔgɔ kan fo i k'a dɔn degun sugu min b'a kan i se ka kɔgɔ di mɔgɔ ma n'a mago bɛ s'o yɔrɔ la a tɛ nafa ɲɛ ye donc il est temps population de fana ka lamɛn population jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye assise la i bɛna ye a bɛna boli a kana kɛ den ni ɲɔgɔn ye ka kɛ sélectif ye an bɛ fɛ karisaw de ka n'u da don a la a kana ko ye n'a ma ko ye dɔrɔn ne hakili la a bɛ sabati wa jamana bɛ lafiya sɔrɔ a la. ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara. an lamɛnbaaw hali bi ka sanga ni camancɛ fanga baaraw ye parti politique caman bɛ yen minnu faralen don ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ ni a ɲɛmaaya bɛ Dr Bokari Tirita bolo n'i ko Bakari Tirita ale ye IBK masurunyana tɔn maaba dɔ ye
min dɔlen no Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Olu fana ye sigi kɛ kunungo araba lansara tɛmɛlen kɔfɛ. Olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye. U ko hakilina min bɛ olu la o de ye ka se ka camancɛ fanga tigilamaw dɛmɛ baara ka se ka kɛ min bɛ kɛ sababu ye bɛɛ ni basigi ni kolosuma o ka sabati Mali kɔnɔ. Nka ka da waleyaw kan u ko hakilina caman bɛ yen minnu kɛra camancɛ fanga in kɔnɔ ni a ma sara olu la ka da o kan olu kɔni ye laɲiniw kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga tigilamaw ma. O laɲini ninnu dɔ ye min ye o de ye camancɛ fanga in a ka se ka kɛ waati kɔnɔ waati min layiru taara diɲɛma ɲɛnɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana sigi a cogoya kɔrɔ la. O tɛmɛlen kɔfɛ min ye kalafili koɲaw ye sɛgɛsɛgɛli ni hakilina minnu kan ka ta ka ɲɛsin o ma o fɛɛrɛw fana ka bila sen kan. Ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka ta ka bila sen kan minnu ka baara bɛna bɛn camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka kalafili labɛn o jɛkulu in olu fana ka se ka ɲɛfɔ malidenw ye fo ka se sigikafɔ min baaraw fɔla baara ninnu da ka se ka don o waleyaw bɛɛ lajɛlen na. Ni parti politique ninnu ni y'u ka hakilinaw ta k'a lajɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu b'a fɛ camancɛ fanga tigilamaw u k'u jija min ye kalafili ye a ka se ka kɛ a kɛcogoya la. Bakari Tereta ale ye kɔrɔfɔ dɔw di an bɛ jɛ k'o lamɛn. Ale fana kɔfɛ min ye Amadu Koyita ye ale nana sɔrɔ baara yɛrɛ kuncɛ la nka a ye a hakilinata yɛrɛ di ale ni min bɛ ale fana fɛ camancɛ fanga taabolo la k'o lase jamana kɔnɔdenw tulo kan. An ka jɛ an ka nin waleya ninnu lamɛn. Ka Ala fo ka Ala barikada min ye bi don yira an na. An ka bi kuma in a bɛ an ka camancɛ fanga de kun kan. Camancɛ fanga marako ɲuman jamanadenw sago la pour que jamana ka hɛrɛ ka k'a la a ka laban ni jamana ka hɛrɛ ye. Donc an ka jate la se ka matarafa cogo min na an y'o hakili jagabɔw de kɛ. Waati jan bɔ an ye sɛbɛn dɔ labɔ déclaration k'a yira fanga kalifalen minnu ma nin waati in na k'u jija camancɛ fanga a man ɲi jamana si ma. Camancɛ fanga a bɛ waleya ka ca Ala fɛ ka da fanga tiɲɛ de kan ka da coup d'état de kan. Coup d'état bɛ jamana nagasi camancɛ fanga bɛ jamana nagasi. Maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko coup d'état ma fɛn bɔ Mali gɛlɛya la a ye dɔ de fara Mali gɛlɛya kan. An bɛ taa ɲɛfɛ bɛɛ dɔ de bɛna fara Mali gɛlɛya kan. Donc o de kosɔn an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko waati min sɔrɔla faamaw yɛrɛ fɛ parce que a waatiw la a bɛɛ b'a kalama. Fanga tiɲɛna a kɔni an bolo ma don foyi la. Olu ka président sigi olu ka premier ministre sigi le gouvernement sigi an ka mɔgɔ t'a la o ye CNT sigi an ka mɔgɔ t'a la. C'est que anw jatena k'a fɔ ko an de tun bɛ fanga la mankan man ɲi anw ma an fana y'an daminɛ an y'a tu. Donc waati min sɔrɔla waati san 1 ni kalo 6 ye olu de taara CEDEAO la olu ni CEDEAO mɔgɔw de ka bɛnkan don olu de sɔnn'a ma n'o tɛ tiɲɛ na an yɛrɛ ka laɲini tun ye kalo 12 de ka d'a kan n ye min fɔ ko camancɛ fanga a bɛ jamana nagasi de. Donc an ye memorandum kɛ an ma da kɛli ma an y'a ci Assimi Goïta n'o ye transition président ye an y'a ci Diaw n'o ye conseil national transition président ye an y'a ci Choguel Kokala Maïga ma o saba la an bɛ Diaw fo Diaw de y'an jaabi a n'a sigira ka kuma vraiment a y'an fo kosɛbɛ k'a fɔ ko an ye wale min kɛ a diyara ye lɛdu fana t'an ye k'a fɔ n'Ala sɔnna an n'a bɛ sigi an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya bon an b'o makɔnɔ na fɔlɔ transition président a m'an wele premier ministre m'an wele mais an yɛrɛ ka jateminɛ na bɛɛ kɔni ye layidu ta k'a fɔ ko transition waati a bɛ matarafa président y'a fɔ k'a bɛ matarafa premier ministre y'a fɔ k'a bɛ matarafa a yɛrɛ y'a sigi k'a fɔ kɔsɛnɛ yɛrɛ premier ministre taara fɔ diɲɛ bulonba yɛrɛ la n'o ye Nations Unies assemblée générale ye k'a fɔ yen k'a bɛ matarafa an dun hakili la an ka jamana ye hɔrɔn jamana ye layidu banna kumakan banna donc n'an ye min fɔ an b'a fɛ k'o de kɛ n'an bɛ min fana kɛ an b'a fɛ o de ka fɔ alors mais comme an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ waati a bɛ jɛɲɛbɛ a bɛ jamana don gɛlɛya de la et puis n'a bɛ gɛlɛya a gɛlɛya a man ɲi jamanadenw ma i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ fanga na olu de b'a fɛ ka to fanga na e min fana yira an ka hakili jagabɔw la k'a fɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ parce que fɛn fɛn bɛ kuma na fan dɔ fɛ n'u bɛ tile k'anw dɔgɔya n'u bɛ tile k'anw neni an n'u bɛ sigira gouvernement kelen kɔnɔ i bɛ k'a waati an bɛ masɔn kelen ye donc kana fɔ bi ko yɛlɛmɛna olu de bɛ kɔn vraiment ka wuli k'anw ma neni k'a fɛ tan an kɔni ka jate min ye min ye comme an bɛ parti ye parti dun maliyɛn bɛɛ bɛ partiw dɔn fanga bɛ dɔw la dɔw bɛ se ka fanga sɔrɔ élection kɔnɔ fanga tɛ dɔw la dɔw bɛ se ka fanga sɔrɔ élection kɔnɔ maliyɛn dun an bɛɛ dun ka laɲini de kɛra an ka constitution an sɛbɛn constitution na fanga tɛ ɲini ni kɛlɛ ye fanga tɛ ɲini ni mugu ni kisɛ ye fanga bɛ ɲini élection de donc comme fanga tiɲɛna fanga man ɲi jamana ma a bɛ jamana nagasi an ka bɛn ka jamana dɛmɛ an ka segin situation normale la anw ka laɲini ma yɛlɛmɛ o kamana daminɛ fɔ sisan an ka sigi ye kelen de an ka laɲini ye kelen de ka transition waati min dira transition ma k'o matarafa jamana ka hɛrɛ b'o de o de y'an ka laɲini ye. wala bamananw ko dugutigi kɔrɔ o tɛ dugu ɲalen fɛ
n'i ye aw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen maa minnu tun bɛ Elhaji Ibrahim ka fanga na olu de nɔfɛ maaw don yala transition min bɛ bolola sisan n'olu ka fanga in aw na se k'u dɛmɛ a se k'u n'aw jinɛ na wa ka IBK to fanga na hakili i bɛ tun bɛ Mali la hakili Choguel Kokala Mayiga IBK ka fanga kɛ comme ne an sɔrɔla gouvernement kelen kɔnɔ Mohamed Ali Bachili IBK ka fanga kɛ an sɔrɔla gouvernement kelen kɔnɔ Muntaka Tall sɔrɔla IBK ka fanga kɔnɔ an ye gouvernement kelen kɛ Koniba Sidibe o sɔrɔ IBK ka fanga kɔnɔ an ye gouvernement kelen kɛ alors ne yɛrɛ b'i ɲininka o a bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ko anw de ye tiɲɛnikɛlaw ye olu ye ɲɛnikɛlaw ye an bɛ sɔrɔla gouvernement kelen kɔnɔ est-ce que o bɛ se ka sɔrɔ donc kura wɛrɛ de b'a la donc IBK ka mɔgɔ kɔrɔw ani transition ka mɔgɔ kuraw o tɛ yen o kɔni de ka maliyɛnw hakili ɲagami min bɛ tiɲɛ na minnu tɛ se ka fanga sɔrɔ élection kɔnɔ n'olu ye ni IBK ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u dɔw yɛrɛ bɛ yen u ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ IBK ka fanga kɔnɔ an dɔw m'u sɔrɔ IBK bolo maintenant u y'a ye fanga bɛna tiɲɛ waati min na olu teriyara ka bɔ fanga kɔnɔ ka na kɛ fanga sɔsɔlibagaw ye o peut-être que ko bɛɛ ye Ala de bolo Ala de bɛ fanga di maa ma Ala de bɛ fanga bɔsi maa la Ala ye IBK ka fanga dan sira la Ala y'u garisɛgɛ wuli nana transition na mais o t'a bali donc a juguya t'an na a koniya t'an na ni anw sɔnnen don ko Ala de ye IBK ka fanga ban min jara Ala ye o jara anw fana ye donc janga monsieur le ministre salamu aleykum rahmatullah wa aleykum salam ayiwa min ye parti politique dɔ ye u farala ɲɔgɔn kan bi min ye camancɛ fanga ta cogoya ye u fɛlata fɔ an bɛ fɛ ka dɔn e yɛrɛ hakilinata jumɛn bɛ la ka ɲɛsin waleya in ma ne an ka parti politique ɲɛmɔgɔw fo o wale ɲuman dɔn k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye k'a fɔ an ma fara k'a fɔ k'an bɛ transition juguya la an ma fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'an bɛ gɛlɛya se transition ma au contraire an farala ɲɔgɔn kan an bɛ transition dɛmɛ cogo min na parce que n'an ye transition dɛmɛ ni transition réussira Mali de ka kunna wolo bɔ la Mali de ka basigi bɔ la surtout an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na bi an bɛ lakanabaliya kɔnɔna na gɛlɛya caman b'a ye jamana nin kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ kelen bɛ k'i kɔ don an na dɔɔni parce que an yɛrɛ bɛ organisation min kɔnɔ n'an b'a fɔ ma CEDEAO an t'o kɔnɔ bilen o dun créera anw fɛ yan an bɛ organisation fana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma Union africaine an t'o kɔnɔna na bi donc an bɛ se ka mun de kɛ n'an bɛ na ni baara kɛ pour que ordre constitutionnel bɛ se ka sigi cogo min na n'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ ko ko mɔgɔ yɛrɛ kan ka kalata ko kuma fɔ ko insécurité bɛ jamana kɔnɔ wa effectivement n'i y'a ye an b'a fɔ an t'a fɔ kalata dɔrɔn kama an b'a fɔ normalité constitutionnelle n'an seginn'o kɔnɔ n'o ma dɛmɛ min k'an ye n'o ma lakana min sabati o tɛna ko tiɲɛni ye au contraire n'an bɔra an ka engagement de kɔnɔna na an laɲini min ta an ni CEDEAO ye ni Union africaine fana dɛnen b'o la ni Union européenne dɛnen b'o la ni Nations unies dɛnen b'o la n'an ma se k'o sabati n'an m'o respecté o de kɔlɔlɔ ka jugu n'a bɛɛ ye parce que olu bɛɛ bɛ sɔn k'u kɔ don an na or kɛlɛ min b'an fɛ yan nɔ c'est vrai an bɛ k'an seko k'a la an b'an ka sɔrɔsiw fo an bɛ an ka forces armées sécurité bɛɛ fo diɲɛ b'an fɛ yan malgré que diɲɛ b'an fɛ yan gɛlɛya dɔ bɛ hali bi o kɔrɔ ye olu bi yan nin man kan k'a fara an ka sɔrɔsiw kan n'u y'u ko don an na don min na n'an ma Ala k'an kisi o de la an b'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ fanga Ala de b'a di Ala ta kɔfɛ jamanadenw de b'a di ni an bɛ yɔrɔ min na sisan komi an ye layidu min ta an ka layidu tiimɛ pour que transition minnu bɛ yen bi u ka se ka baara kɛ nin t'an transition fɔlɔ ye o an ye transition dɔ kɛ 91 92 an ye transition kɛ 2012 2013 nin ye transition sabanan de o transition bɛɛ kun cira ni kuncɛko ɲuman ye 92 ta ni ma fili o kɛra 14 mois ye voilà 2012 2013 o kɛra 17 mois ou bien t'a dɔn 18 mois nin fana an ka 18 mois respecté n'an y'a respecté a bɛna dɔn transition ɲɛmɔgɔw ye n'o ye président transition n'o ye premier ministre CNT mɔgɔw a na dɔn kalo 18 minɛn kun da jiginna jamana kɔnɔ u nana gɛlɛyaw dɔw nana u sera ka baara kɛ u ye Mali lasegin diɲɛ kɔnɔ u ye Mali lasegin normalité constitution kɔnɔ min b'a to Mali fana bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ pour que an bɛ terrorisme ni kɛlɛ cogo min na min b'a jira k'a fɔ an se bɛ yen n y'a fɔ n ko bɛɛ bɛ yan i b'a ye Barkhane bɛ yan G5 Sahel bɛ yen MINUSMA bɛ yen nɔ donc ça veut dire que diɲɛ b'an dɛmɛ de pour que an bɔ a kɔnɔ a ma nɔgɔn k'a fɔ fana fɛn dɔw fɔra ko ACC ko bɛ kɛla organe unique ko a bɛɛ la an ye hakilina fɔ a la k'a fɔ an ka jamana ye sikafɔ jamana ye o ye tiɲɛ ye sikafɔ ye damu ye ko to ɲɔgɔn ta la o bɛ karitabugu bɛ si la mais an ko an ye transition kelen kɔnɔ an ye concertation nationale kɛ jamanaden bɛ se k'a fɔ k'u da don o la o concertation nationale kɛlen o tɛ san fila bɔ o kɛra coup d'état kɔfɛ 2020 kɔrɔ o ye charte dilan mun n'an bila tuguni k'an bɛna taa tuguni ko ka taa assise wɛrɛ kɛ tuguni ko ka taa miliyari 2 ni miliyɔn 500 ta ko k'o do la ko refondation oui refondation c'est vrai an bɛ se ka hakilina fara tɔw kan Mali kura an b'u dilan cogo min na u yɛrɛ ka kuma don min yɛrɛ ye refondation kuma fɔ hakilina bɔra min na n'o ye premier ministre Modibo Sidibe ale yɛrɛ ka kumaw la a ye communiqué dɔ signé ani parrainant ka ɲɔgɔn ye la a ko ale ye refondation min fɔ ani assise bɛ ka fɔ nin ye tan nɔ ko tɛ kelen ye coordination unique de gestion des élections premier ministre yɛrɛ ko k'an bɛɛ kun jɛlen don n'a ye effectivement an bɛɛ kun jɛlen don n'a ye mais Mali nin y'an bɛɛ de ta ye fanga dɔ bɛ kɛ o b'a se kɛ dɔ wɛrɛ bɛ da dilan k'a ta kɛ denni kɔnɔ a fɔra k'an k'a dilan nka denni kun k'a ma an k'a dilan yanni i bɛ k'a ka fanga ban o tun bɛ ban 2023 gɛlɛya nana min kɛra 18 jours bɛɛ o ye o fana kɔfɛ ministre territorial an ka foli b'a yɔrɔ min bɛ ale bi Abdoulaye Mayiga a y'an wele a kuma an ye organise ko kuma fɔ an ko n'an b'a fɛ k'a dilan pour que a ka kɛ fɛn ye min bɛ se ka structure tɔw jɔyɔrɔ ta n'a y'u jɔyɔrɔ ta ça veut dire an ka kalataw lajɛya an bɛɛ bɛ sɔn a ma
a kuma fɔra an ye anw nana sisan nɔ a y'a to an ka premier ministre a k'a ka feuille de route présenter CNT ɲɛkɔrɔ o kɛlen premier ministre ko c'est vrai organiser ko kuma fɔra nka waati min tora n'an b'a fɔ ko waati respecté n'an ko k'an b'a dilan sisan nɔ ka kalata kɛnɛ n'a ma gɛlɛya min na sisan ma a tɛna se k'o hɛrɛ las'an ma an y'a atelier kɛ tuguni an ko bon n'o don pour que ne fanga kura min nalen transition bannen o fanga kura kana fɔ k'a b'i ban ka organe unique sigi transition ye waati min ye o ye opposition tɛ majorité tɛ o ye jamanadenw de ta ye an ka a bɛ dilan cogo min na n'a fɔ tubabukan na a texte ko adopté a modalité de fonctionnement k'o fara o taw la a composition an k'o bɛɛ dilan donc ne fanga kura nana o b'a dɔn à partir de maintenant kala bɛ taa nin de maintenant rapport kɔnɔna na a fɔra structure minnu bɛ administration territoriale ne ko administration territoriale de ma élection organisée en 2013 ala ka hinɛ Sumala Sise la n'a wulila ka taa i bɛ k'a fɔ wa administration territoriale de ma élection organisée en 92 ATT ala ka hinɛ ani Zumana Sako a jaabi ala ka hinɛ Cɛwale Mɔdu Konate a ma sɔn a ma wa an bɔra élection min na n'a fɔra ko élection mankan de bɛ ko na ni coup d'état ye an bɔra élection min na tan n'o ye législatif ye n'o ye député kalata ye administration territoriale ye min organisé ne y'o jaabiw di n'a bɔra yɔrɔ damadɔ na yɔrɔ 55 n'a bɔra yɔrɔ 2 la a yɔrɔ 52 ne ko maliyɛn kuma sɔn bɛɛ jaabi ma cour constitutionnelle de ka jaabi o nana yɛlɛmani yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ commune 1 ani commune 5 ani commune 6 ani Kati ani Buguni ani Sikaso o nana ni gɛlɛya ye o donc ça veut dire que bakuru la n'i ye kɛmɛ o kɛmɛ ta administration sera ka organiser 95 donc fili yɛrɛ minnu na an k'a lajɛ an b'olu dɛmɛ cogo min na DGE o ye liste électorale bɛ dilan nɔ fichier électoral an bɛ se ka jateminɛ kɛ fili minnu fana bɛ y'o la k'o fana audit kɛ francophone kun y'an dɛmɛ ka audit kɛ nka n'i bɛ fɛn dilan waati o waati i bɛ se ka dɔ wɛrɛ dilan fana an ko an ka CENI sigi an ka contrôle fana CENI ka mission kan n'o ye suivi évaluation ye bɛn kɛra o kan rapport kɛra o la Mukutari Wani tile la Choguel premier ministre Choguel nominé an ye atelier wɛrɛ kɛ bɛnkɛnɛw fana kan a fɔra an ye ko non organiser an ko a bɛ sigi bon an fana hakilina ye min ye est ce que organiser sigi kun de kalatari ou bien organiser sigi kun de k'a fɔ an y'a sigi sisan nɔ a tɛna se ka kalatari an ka dɔ fara transition kan est ce que assise ninnu kun ye an ka kuma Maliko la ou bien k'a fɔ an ye malidenw fara ɲɔgɔn kan maliden bɛ sɔnna k'a fɔ ko min tora o temps permettant ka élection an ka dɔ fara kan dɔ farali a kan a bɛ kɔlɔlɔ caya dɔ farali a ta a bɛ se ka gɛlɛya las'an ma an ka respecté n'an bɛnna an tɛna se ka élection fila bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a lajɛ ka présidentielle kɛ parce que présidentielle o ye circonscription électorale kelen gɛlɛya bɛ yan yɔrɔ la gɛlɛya bɛ yan yɔrɔ la an b'o sen bɔ la i n'a fɔ Burkinabé y'a kɛ cogo min na i n'a fɔ Nigériya y'a kɛ cogo min na i n'a fɔ Tchadien Idriss Déby ala ka hinɛ la élection présidentielle bɛ k'a fɛ kuma min na o y'a sɔrɔ rebelles bɛ à 200 km moins de 200 km de Djamena Boko Haram bɛ yen nɔ terroristes bɛ yen mais légitimité de ka ɲi toujours olu ye élection organisée donc n'an bɛnna an bɛ se ka présidentielle organiser législative an bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'o dilan cogo min na dɔw b'a fɔ ko a ye sécurité bɛ yen an ko à partir du moment gouvernement bɛ ka assise nationale min fɔ u y'a TDR adopté olu yɛrɛ ko ni assise nationale k'a bɛ kɛ jamanaden bɛɛ de ka ko ye k'a bɛ organiser Mali commune bɛɛ la k'a bɛ organiser Mali cercle bɛɛ la k'a bɛ organiser Mali région bɛɛ la k'a bɛ tila ka na kuncɛ Bamako ni assise nationale bɛ se ka kɛ Mali commune bɛɛ la n'a bɛ se ka kɛ Mali cercle bɛɛ la n'a bɛ se ka kɛ Mali région bɛɛ la ça veut dire que élection bɛ se ka kɛ donc il y a une question de volonté politique donc an ka faama minnu bɛ yen nɔ a bɛ se k'o hakilina ka ɲi mais n'an farala ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i hakilina fɔ an na bɛn ko kan min ka ɲi Mali ma Mali sɛgɛnna maliyɛnw sɛgɛnna malidenw an minnu bɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɔ mɔgɔ ko la an ka bɔ fanga ko la fanga ala b'a di waati dɔn transition fanga yɛrɛ tɛ waati jan ye olu b'a fɛ ka don histoire la u ka nin kɛ ka ɲɛ l'histoire les sera reconnaissante minnu ye denmisɛnninya la waati b'u bolo hali bi Amadou Toumani Touré ala ka hinɛ la n'i y'a ye malidenw dara la 2002 ka fanga kalifa ma tuguni tubabu ka kuma na qu'on ne peut pas apprécier de nom pour ce qu'il sera mais on peut l'apprécier pour ce qu'il a été a kɛra min ye le 14 mois de la transition en 91 o de la malidenw tilara ka 100 ans après k'a fɔ bon politiquement bon an bɛ taa soldat de la démocratie nɔfɛ ka na soldat de la démocratie tila ka kɛ soldat bâtisseur ye soldat du développement ye soldat du social donc an b'o de ɲini Assimi fana fɛ an b'a ɲini Choguel fana fɛ u ka taa n'a ye o sira kan olu min ko Mali kura olu min ye mouvement kɛ Mali kura tɛ se ka kɛ acte ye min Mali lasegin kɔ sinon n'an m'an farati n'an nana bɔ délai kɔnɔ ni CEDEAO nana dɔ fara tuguni gɛlɛya kan chef d'État y'u ka sommet kɛ dɔw b'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka sanfɛ ko CEDEAO ye min fɔ mɔgɔw k'a dɔn ko CEDEAO b'an fɛ yan n'i ye MINUSMA jateminɛ Sénégalais b'a kɔnɔ Guinéens b'a kɔnɔ Béninois b'a kɔnɔ Burkinabés b'a kɔnɔ Togolais b'a kɔnɔ o tɛ k'an dɛmɛ wa anw fana bɛ CEDEAO kɔnɔ kunun anw fana ka sɔrɔdasiw taara CEDEAO tɔgɔ la ka taa dɛmɛ kɛ Sierra Leone ma CEDEAO tɔgɔ la ka taa dɛmɛ kɛ Libéria ma donc an ka b'olu kɔnɔ an ka segin an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ Mali kelen de bɛ to an bɛɛ bɛ taa sini donc o de ye k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn. lamɛnbaaw min ye Mali kunnafonidilaw ka jɛkulu tɔnba ye a caman farala ɲɔgɔn kan kunungo ka kunnafoniya dɔw lase jamana tigilamaw ma ale ni jamana kɔnɔdenw ma kunnafoniya nin yɛrɛ bɛ tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye coronavirus ye bana jugu in n'a kɛra sababu ye ka sɔrɔ caman lanagasi bana in selen an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman lase Mali kunnafonidilaw ma ka da o waleyaw fana kan layiru caman fana kun taara Mali kunnafonidilaw ye a yirala k'a fɔ ko o layiru ninnu caman ma bɔ a sira fɛ ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen fana ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi
camancɛ fanga baaraw bɔ ka se ka kɛ a kalama jamana kɔnɔdenw ka dɔn diɲɛma ka dɔn a fanba o ye kunnafonidilaw de ye ka sangani ni waleya in ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaaw ye kɔrɔfɔ dɔw ta ka ɲɛsin jamanatigiw ma ale ni jamana kɔnɔdenw ma u k'a dɔn ka fɔ bi cɛ ni muso minnu bɛ yen ni olu bɛ kunnafoniya ɲini a sanuman k'a di jamana kɔnɔdenw ma u bɛ degun kɔnɔ jamana marabaaw ka se ka kala ta ka don u ɲin na ka bɛn ni nin waleya ye min bɛ se ka kɛ sababu ye kunnafonidilaw ka hakɛ o ka se ka lafasa ka sababu kɛ maa caman yɛrɛ ka kɔrɔfɔw la u ko n'i ye Mali jamana ta ka bɛrɛbɛn ka sanga ni jamana wɛrɛw ye i n'a fɔ an kɛrɛfɛ jamanaw olu kunnafonidilaw hakɛ min bɛ di olu ma Mali kunnafonidilaw olu tɛ o jaga sɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ min ye an ka jamanatigiw ye u ɲinalen bɛ Mali kunnafonidilaw kɔ Mali kunnafonidilaw kɛlen bɛ dɛnkɛrɛfɛ ye u bolo min sɔrɔla ni waleya ninnu na an ka jango lamɛn. Sabu n'i kɛra mɔgɔw ka mɔgɔ k'a ka kɔmasigi kɛ ɲɛfɔli ka kɛ nin ye occasion ye an ye baara minnu kɛ an k'a ɲɛfɔ occasion do fana tuguni ɲininkali min bɛ mɔgɔw bolo ka kɛ an na an k'o ɲininkaliw fana ɲɛfɔ o de kama an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi gɛlɛya minnu bɛ an kan k'a gɛlɛyaw fɔ a gɛlɛya dɔ ye mun ye ni arajosow ni telesow ta a fɔlen don k'an ka wari dɔw sara bi se ta an ye ka sababu kɛ coronavirus ko in nali ko ye kelen filanan jamana bɛ dɛmɛ yɛrɛ min don an na a mɛnna dɛmɛ in fana tala ka di donc an ko ni ɲuman ye min ye an ka kunnafonidilaw wele ka na komi u yɛrɛ y'a laɲini cogo min na an y'aw sigi ɲɛmɔgɔ la a ye ɲɛfɔli k'an ye an bɛ niveau min na a ɲɛ ka fɔ gɛlɛya minnu bɛ an kan a ɲɛ ka fɔ solution minnu b'a la olu ɲɛ ka fɔ parce que an kuma ɲɔgɔn ka ca haki bɛ yen ministère bɛ yen primature bɛ yen i b'a sɔrɔ tuma dɔw la problème dɔ bɛ yen a bɛ haki la pour que i ka solution sɔrɔ f'i ka ministère de la communication ni ministère des finances da don a kuma na soit fo primature da ka don a kuma la bon k'a fɔ k'i bɛ o ɲɛmɔgɔw sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa olu kuma kan ka taa bɔ kelen kan ka taa fɛn tuma dɔw la a ma nɔgɔn mais hakili la nin bɔlen min kelen filɛ nin ye a b'a to jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ninnu bɔra kan ko nka gɛlɛya de b'u kan fɛn o fɛn kan ka se k'a da don ninnu ka ko la u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigi an ka kuma a bɛ ɲɛ cogo min na an ka baara kɛ ten an b'a ɲini fɛ an ka lamɛn n'an ma lamɛn o tuma an kan ka ci wɛrɛ min bila o ma o bila cogo n'o bila waatiw bɛ yen an bɛ min fɔ carte ko in na effectivement commission ministère an yɛrɛ ka mɔgɔw b'a kɔnɔ n'an to a fɔ ko machine tiɲɛnen don bon n'i y'a ye jamana in ko ɲamina kɔsa in na gouvernement falen coup d'état donc o bɛɛ nana sababu ye ko ka bila retard la mais an bɛ min ɲini carte de presse ko ka bɔ ministère yɛrɛ bolo k'a bila ka taa haute autorité de la communication i n'a fɔ tɔw ta bɛ taa jamana tɔw ta bɛ yen niveau la cogo min na mais ni carte kura ma d'i ma kɔrɔlen bɛ di i baara kɛ n'o de ye o donc an b'a ɲinina vraiment baara ka kɛ walasa mɔgɔw ka carte ka renouveler ani minnu fana bɛ ka carte laɲini n'u n'a ka kan ka di olu ma o ko faamuyabaliya yɛrɛ to an y'aw wele fana k'a da u tulo kan an ye layidu ta k'a fɔ yan ka dilan an y'a di gafew dilan an y'a bila ka taa sɔnkɛra ma a marché yɛrɛ dira entrepreneur dɔ ma wari sarala wari ma sara an tɛ sɔrɔ ko kɔni dɔn mais an ka yɔrɔ kɔni ma dilan halisa donc mun n'a ma dilan kunnafonidilaw yɛrɛ informelen filɛ nin donc kunnafoni min kan ka di o ko la a n'o kuma kan ka se lase yɔrɔ min na o ko tɔw b'aw bolo an kan ka min kɛ an y'a kɛ an kan ka min fɔ fana an y'a fɔ donc mun n'a ma kɛ halisa kuma filɛ nin bon an b'a fɛ ka min fɔ a yɔrɔ la gɛlɛya minnu bɛ an kan olu kan ka se ka solution sɔrɔ a la an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ walasa solution bɛ sɔrɔ problème ninnu na cogo min na o bɛɛ kun de ye walasa sigikafɔ in de ka kɛ an ni jamana ɲɛmɔgɔ an ka bɛn fɛn dɔ ka minɛ nin yɛrɛ de ye tɔnsigi in kun de ye ninnu ye o an ka kuma fɔ ɲɛfɔ ɲɔgɔn na sinon ni teleso bɛɛ tora a dama na bɛɛ ka kuma bala ka nin bɛ wele yan fɛ nin bɛ wele yan fɛ nin bɛ kɛ yan fɛ nin bɛ kɛ yan fɛ mais n'an sigi ka kuma a bɛ dɔn k'a fɔ k'an sigi an fana bɛ kalama an bɛ ɲɔgɔn bolo walasa an ka ko ka ɲɛnabɔ. Ne tɔgɔ ye Modibo Fofana ne ye appel président ye appel ye kunnafonidila minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ f'o ma les professionnels de la presse en ligne ne y'olu ka ɲɛmɔgɔ ye olu ye danaya da ne kan appel ka deuxième mandat la exactement bi an bɔra an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Mali presse ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun bɛ yan c'est vrai ne yɛrɛ bɛ sɔn k'a bɛɛ la denmisɛnninw ye dɔɔni an y'an ka gɛlɛya de ɲɛfɔ autorité ka mɔgɔw la kunnafoniya ka fɔ gɛlɛya damadɔ b'an fɛnɛ kan mais n'i y'a ye an tɛ kuma parce que jamana bɛ taabolo min na an minnu bɛ mɔgɔw la informer an man ka tɛ ka mɔgɔw lasiran an man ka tɛ ka fɛn fɔ mun bɛ na ni dekun ye a b'a ɲɛ gannen bɛ kini kɛ an bɔra parce que an y'a ye dɛmɛni min bɛ di an ma n'o ye 200 millions ye a san 3 filɛ nin ye a tɛ ka di bon 200 millions yɛrɛ i bɛ k'a ka wagati bɛɛ a delila ka million 300 di mais a bɛ taa kuma min na montant laban mun dira a kun tɛ tɛmɛ million 70 kan bon an ko nin situation in tɛ se ka continuer parce que dɛmɛ min bɛ di an ma saraka tɛ an fana ye démocratie ka cɛba dɔw ye an fana ye démocratie ka pilier dɔw ye an t'an comparer parti politique la mais an bolo parti politique tɛ wuruli ci kosɛbɛ ka tɛmɛ anw presse kan parce que u ka kuma lasela ani ka jamana mobiliser ka jamana kunnafoniya an fana ka baaraw ye kosɛbɛ an y'a f'u ɲɛna ko promesse kun don mais promesse tɛ a kan ka kɛ sariya de ka loi ka an ka budget indexé k'an ka aide indexé budget la i n'a fɔ parti politique ta kɛlen don an ka Mali yɛrɛ de bɛ kɔfɛ
fɛ ka tɛmɛ jamana tɔw kan. Jamana tɔw nanu inspiré Mali texte de la, mais o jamana tɔw taru ka texte la baara ka tɛmɛ Mali kan. E bɛ se k'a faamuya ko Côte d'Ivoire o kɔni ye première puissance économique ye, a bɛ miliyari 2 de di a ka presse ma pour que ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma, ka mɔgɔw la édifier. Sénégal n'o ye deuxième puissance économique ye, o bɛ miliyɔn 700 o de di a ka presse ma. Bon, anw ye troisième puissance économique de, mais anw bɛ dɛmɛ mun di miliyɔn 200, wa miliyɔn 200 in a tɛ di kuma bɛɛ yɛrɛ. Bon, alors que Guinée flan kɛrɛfɛ yan nɔ, Guinée bɛ miliyɔn 400 a b'o de di a ka presse ma. Hali Burkina bɛ anw ɲɛ. Bon, finalement anw ko an ka autorité malien yɛrɛ de tɛ fɛ ka presse dɛmɛ, parce que u bolo n'i ye presse dɛmɛ, o presse kelen bɛ tila ka bila o la. Alors que n'i y'a faamu, n'i ye presse dɛmɛ ka renforcer ani justice bɛɛ bɛ taa, parce que mɔgɔw bɛ siran presse ɲɛ ka dantɛmɛ wale dɔw kɛ, i n'a fɔ n'o ye corruption ni fɛnw caman ye. Baara kɛ kosɛbɛ ni presse ye, parce que olu yɛrɛ bɛ situation min na, u kan k'u yɛrɛ lajɛya, u kan k'u kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma, u kan ka mɔgɔw hakili sigi. Mais malheureusement, je pense que u yɛrɛ t'a kalamaw bɛ. Bon, o de y'a to an ko n ko an bɛ devant ta ka mɔgɔw la kunnafoniya k'a fɔ vraiment ni problème b'a an fɛnɛ da la, an b'a ɲɛfɔ an ka fanga mɔgɔw ye. Parce que minnu bɛ sanfɛ i b'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a kalama, parce que information tɛ s'u ma régulièrement, mais an kɔni b'an profiter an ka téléw n'an ka radio n'an ka site d'internet la ka ni message d'u k'a fɔ vraiment u kana an ye comme anw ye u jugu ye, mais peut-être an y'u dafalan de et an tɛ jamana cila ye. D'ailleurs anw bɛ jamana jɔ de kɛ généralement, surtout an bɛ waati min na bibi na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ni ba dɔw bɛ yen, Mali n'u bɛ ɲɔgɔn lajɛ ni ɲɛ kelen, ni o jamana in dunna média min b'u bolo média fangabaw de b'u la. Ni an ka fanga mɔgɔ minnu tun bɛ yen sisan minnu bɛ sanfɛ n'u tun kɛlen don ka o média in fana bonya k'a bila condition na, ne bolo olu ma tɛ ka kuma, u tun bɛ baara to dɔrɔn médiaw bolo, média tun b'a ka baara kɛ, parce que média fana bɛ fasodenw de défend, n'o ye peuple ye, média bɛ intérêt général de défend. Mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o menacer, média bɛ wuli k'u jɔ. Kulubali